Ni filɛbaw arajo joliba lamɛnbagaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigin bɛ k'an ka jabaranin lajɛ aw minnu fana bɛ ka arajo joliba lamɛn 105.0 Bamako yan 100.1 Segu 103.8 Sikaso an minnu fana bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ limanaw ni waati y'aw ka jɛmukan sigili ye n'o ye jama kodi ye an b'a dɔn k'a fɔ laadala juma mana se ka ban nɛgɛ kanɲɛ 20 o mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an bɛ sigi ni jɛmukan in kɛnɛ kan jɛmukan min n'a bɛ a da don jamana kibaraw la kibara fɛn fɛn mana kɛ yen jamana in kɔnɔna la o tuma an na wele bila maa o maa minnu fana ka dɔnniya ka bon o kibaraw la olu kana se ka u hakili la di o kibara ninnu kan o tuma na nin y'an sigilen jɛmukan in kɛnɛ kan n'o ye jama kodi ye an balimaw nin y'a tago 147 de ye bi juma a bɛ bɛn mɛ kalo tile 23 ma san 2024 an balimaw ka yira k'a fɔ min y'aw ka jɛmukan ye ni o ye jama kodi ye nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan o tuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada bi an bɛna kuma babu min kan an b'a dɔn k'a fɔ jama kodi yɔrɔ min ye kibara fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ jamana kɔnɔ n'a kuma bɛ senna waati min na an b'o de ta ka n'o tila an n'an ka maa welelenw an ka se ka hakilila di o kan o tuma na an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na fana a ka kan an k'an da don fɛn na fɛn min bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ ayiwa kuma bɛ se ka gɛlɛya a kuma fana bɛ se ka nɔgɔya o ye diinɛ ko ye bi n'i y'a lajɛ kabi lawale fo ka na se sisan ma Mali ye jamana min bɛ yen ni diinɛ caman bɛ a kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen de b'i ka fɛla fɔ bɛɛ lajɛlen de b'i ka diinɛ kɛ wa bɛɛ diinɛ min ka di maa min ye o bɛ don o la o tuma na bi an y'a kanu ka jama kodi sigi k'a fɔ ayiwa mun bɛ se ka kɛ walasa diinɛ fɛn fɛn bɛ Mali la sigiɲɔgɔnya ani badenya ni kelenya ka se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ a kɛra cogo min na kabi fɔlɔ sabu n'i y'a ye an ni jɛmukan in sigi kɔsannin na awa kibara minnu bɔra n'an bɔra o kalama fo sariya wulila k'i da don a la o de kama an bɛna jɛmukan in sigi walasa maaw ka se k'a dɔn mun bɛ sen na ani mun kan ka kɛ alisilamɛw kerecɛnw diinɛ fɛn fɛn bɛ Mali la bɛɛ ka se ka i ka diinɛ kɛ k'a sɔrɔ i ma se ɲɔgɔn ma o tuma nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan an balimaw o tuma na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ye wele bila mɔgɔ 3 ma maa fɔlɔ ye Ayub Tarawele ale ye alimami ye a b'an ka kɛnɛ kɔnɔna la maa welelen filanan o ye Gabriel Cenu kunnafonidila don an ka laadakɔrɔw awa u lafasabaa dɔ don a fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ min ye Abubakar Yakubu Dukure ale ye silamɛya kalanba walima diinɛ kalanba ale y'o dɔ ye n'an kama islamologue ale ma se kɛnɛ kɔnɔ dɔɔni an b'a makɔnɔ awa maa fila tɔ n'o ye Gabriel Cenu ani Ayub Tarawele olu bɛ an ka kɛnɛ kɔnɔ kaban awa ni ko in an tɛna bila dagirinda la an bɛ foli tugu ɲininkali la ka sɔrɔ ka jɛmukan dayɛlɛ n bɛ taa imam fan fɛ n'o ye Ayub Tarawele Ayub an b'a fɔ i salamu aleykum i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ an ye wele bi kana awa Mali la bi min ye diinɛ ye a ka can maa yɛrɛ tɛ se ka da fɔ a la nka Mali sariya sunba n'o y'an ka constitution ye constitution kura an b'a fɔ ten ale min sigira ale ko bɛɛ k'i ka diinɛ kɛ n'ale sigi waati yɛrɛ awa kumakan kelen bɔra la o ye laïcité ye a kuma cayara kosɛbɛ nka bi an ɲɛ bɛ ko kuraw fana wulitɔ la bi ni a bɛ ka kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye fo alisilamɛw wulila awa ka laɲiniw kɛ awa yanni an ka se yen ɲininkali fɔlɔ min ni b'o k'i la Ayub Tarawele o ye diinɛ yɛrɛ n'a fɔra ko diinɛ mun de don arabukan don wa kan jumɛn don diinɛ ye fɛn fasugu jumɛn ye alhamdulillah an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ wa aleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu Monsieur Jalo an b'i fo an bɛ lamɛnbaaw ani lajɛlibaw an b'u bɛɛ fo ni waati ninnu kɔnɔna na Jeliba TV a baarakɛla bɛɛ an b'u bɛɛ fo k'Alahu taala deli jamana in hali bi Ala ka kolo suma k'Alahu subahanahu wa taala deli an ka jamana hali bi Ala ka basigi ani lakana Ala ka sabati an ka jamana kumakan kɔrɔta dɔɔni ani kɛrɛfɛ jamana bɛɛ o kelen kelenna kɔnɔ donc alhamdulillah i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na fɛn min ye ayiwa jamana ka sanga lahaliya min ni o bɛ senna ni waati ninnu na a ka kan diinɛmaw a ka kan diinɛmaw ka se ka u jɔyɔrɔ fa a la barisabu n'i ye diinɛ fɔ i ye adamadenya fɔ n'i ye diinɛ fɔ i ye danbe fɔ maa si kelen tɛ yen ko diinɛ dɔ t'i la tuma dɔ la adamaden fɛn min ka bɔ a bolo ka sogo fɛn bɛɛ kan o ye a ka adamadenya n'a ka diinɛ ye tuma dɔ la n'i sera maa ka diinɛ ma i bɛna taa sɔrɔ la i sera ka fɛn bɛɛ ma n'an ye diinɛ yɛrɛ ta arabukan de don diinu arabukan de don a kɔrɔ ko taasira kɛrɛnkɛrɛn ma diinɛ jumɛn n'o ye silamɛya diinɛ ye n'i ye silamɛya diinɛ ta diinu bɛ yen isilamu bɛ yen donc diinu ye taasira ye
islamu o ye yɛrɛdi de ye k'i yɛrɛ kolo ala ye donc n'i ko k'i ye silamɛ ye o kɔrɔ ko ne sɔnna ka n yɛrɛ di ala ma ka n yɛrɛ kolo ala ye est ce que maa min sɔnna k'a yɛrɛ di ala ma k'a yɛrɛ kolo ala ye est ce que o tigilama est ce que o bɛ taa baga mɔgɔ wɛrɛ ma est ce que o bɛ maa wɛrɛ tɔɲɔ wa est ce que o bɛ lagosi ta ka se maa wɛrɛ ma wa barisabu e sɔnna k'a fɔ k'i y'i yɛrɛ di ala ma i y'i yɛrɛ to ala bolo i ka ko bɛɛ ye ala ta ye i dalen don a la k'a dɔn k'a fɔ ko saya kɔfɛ ɲɛnamaya wɛrɛ bɛ yen ɲɛnamaya min ni ala ta'ala bɛna taa ka taa bɛɛ sara n'a tun ye ala ja ala bɛ bɛɛ kɛ silamɛ ye mais a ye ala ja ala ye adamadenw dan ka an bila autoroute sanfɛ i ka choix b'i bolo i yɛrɛ bɛ se k'i ka choix ta ne nana diɲɛ kɔnɔ ne ka choix kɛra k'a fɔ n bɛ kɛ silamɛ ye ne ye n ka silamɛya ta donc a ka kan ne ka n ka silamɛya k'o dɔn k'a dɔn k'a fɔ ko silamɛya de kɔrɔ ko el istislamu ilallahi wa rasulihi ka n yɛrɛ di ala ma ka n yɛrɛ bila ala ka ayiwa position na ala ko fɛn o fɛn man ɲi ka ayiwa o bɛɛ ka n tanna ye ala ko fɛn o fɛn ka ɲi ayiwa ko o bɛɛ labato tuma dɔ la n'a ye silamɛya ta sen wɛrɛ la a bɛ hakilila min d'a ma o de ye civilisation ye parce que silamɛya ye diinɛ ɲɛ yɛlɛlen de ye barisabu mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ ko kalama a bɛ diɲɛ kalama o tigilama ale ti a to a ka diinɛ na ka taa maa wɛrɛ lagosi alors tuma dɔ la ale bɛ maa dɔ de lasɔn a ka diinɛ ye ni a yɛrɛ ka comportement ye a yɛrɛ ka cogoya a ka tabiya walima a yɛrɛ ka ayiwa baarakɛ cogoya walima a yɛrɛ ka kow kɛ cogoya alakira sallallahu alaihi wasallam a ye maa caman laconviquer k'u don silamɛya la ni a yɛrɛ ka comportement de n'a yɛrɛ ka cogoya ye ni alakira kun kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yen ko mɔgɔ dajugu don mɔgɔ fariman don mɔgɔ don a tɛ maaw ŋɛɲɛ kun silamɛya filɛ hakɛ min na bi an selen filɛ hakɛ min na bi an kun tɛ se yan donc an bɛ min fɔ dɔrɔn silamɛya de kɔrɔ ko yɛrɛ di ani yɛrɛ kolo ka di Allah subhanahu wa ta'ala. A bɛ n'a fɔ diinɛ i bɛ diinɛ ni hali n'a kɛra n'i tɛ silamɛ ye n'i y'a kanu ka don diinɛ min na i n'a fɔ i ka kuma daminɛ na ko ni taabolo min ka di ye n'i donn'o la i bɛ se k'i kolon fana ka bɛn olu ka taabolo ma ka bɛn o taabolo ma n'i ka kuma faamu. n'Ala sɔnna Gabriel Tieni a ye kunnafondila ye wa fana an ka kokɔrɔbaw olu kɔlɔsiba y'i ye o tuma na diinɛ e ka jate la mun de don. Ka foli lase yɛrɛ ma fɔlɔ Jalo ka foli lase Joliba TV ɲɛmayaso baarakɛlaw ni a filɛlikɛlaw fɛn o fɛn sigilen bɛ k'an lajɛ nin waati in na ka foli lase barokɛɲɔgɔnw ma Ayubu Tarawele Usage Dugure ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛ foli lase a ma kosɛbɛ diinɛ ni ko an ka dɔ fɔ a kan an bɛ min dɔn a la ni ko an ka ta ladala ko nasira fanfɛla la an b'a fɔ a ma ko namu ale de bɛ bila diinɛ minɛn kɔnɔ n'an ko an b'a ta kɔrɔlen kunda namu ye mun ye namu ye taabolo de ye namu ye mun ye namu ye a bamanankanlama de ye i n'a fɔ Ayubu Tarawele y'a fɔ arabukan de don n tɛna don a détail la a ye a fɔ cogo min na n b'a dɔn a tɛna tɛmɛ o kan mais n'i ko i b'a ta an yɛrɛ ka golofinya ye cogo min na kɔnɔna na an b'a kɛ namu ye namu tɛ dɔwɛrɛ ye o ye bɛnbasira lafasali de ye bɛnbasira tɛ dɔwɛrɛ fana ye i wolola ka min sɔrɔ i faw taabolo la i ka sigida taabolo la parce que c'est une question a y'a fɔ a ye kumani dɔ fɔ c'est très important a ko civilisation de don civilisation fana tɛ dɔwɛrɛ ye o sigida la ga kɔnɔ du kɔnɔ dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ bɛnkan dɔ de bɛ kɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw ka fɔ ka dugu sigi dugu si tɛ yen ko sigikan dɔ t'a la dugu si tɛ yen ko n'i donn'a kɔnɔ ko min ka di ye i b'o kɛ i hakilina n'i ka walew la n'i nana sigi dugu kɔnɔ n'i nana don dugu kɔnɔ i bɛ dugudenw de lajɛ walima i bɛ ɲininkali kɛ aw ka dugu kɔnɔ mun ni mun de bɛ kɛ mun ni mun de tɛ bɛn o ye dugu sigikan ani dugu bɛ balola cogo min na ye mais namu ye mun ye sisan n'u ka laadalako sera an ka dugu kɔnɔ an ka dugu laadalako ye nin ye ainsi de suite a bɛ se ka kɛ e b'i conformer a ma ou bien peut-être a bɛ se ka kɛ a t'i intéressé n'a don dugu jɛra i tɛ se a kɛnɛ kan wa i tɛ fɛn kɛ min bɛ se k'o bali o t'a la an ye namu ye o cogoya la sani diinɛ ka na diinɛ o ye
ni n ko n b'a ɲɛfɔ diinɛ an ye diinɛ sɔrɔ cogo min na ka bɛn ni Tarawele ka fɔli ye ça c'est o ye naamu forme politique de ye forme politique mun na ale tɛ dan kabila ni dugu kunkanko ma dɛ ale bɛ dugu ni dugu de fara ɲɔgɔn kan kabila ko t'o la bilen o ye dugu ni dugu jamana ni jamana de ye a bɛ essayer ka kun kilenna kelen di bɛɛ lajɛlen ma o tuma ni kelen na n'i ye naamu jate minɛ naamu bɛ tali kɛ du kunkanko b'a la i n'a fɔ dugu yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na n bɛ misali ta n'i ye dugu ta i b'a ye k'a fɔ foroba boli bɛ yen foroba sɔnni bɛ kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ fana o dugu kelen kɔnɔ du dɔw bɛ yen boli masina dɔw b'olu bolo olu b'o sɔn waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw la mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen boli walima basi dɔw fana b'o bolo o y'a ka mako ɲɛ boli ye walima o y'a ka mako ɲɛ basi ye ale b'o sɔn tuma min ka d'a ye ani waati min ka d'a ye ainsi de suite donc naamu ni diinɛ bɛ taa ɲɔgɔn bila yɔrɔ min na o ye la chose politique min bɛ mara ko fɔ ka bɛɛ gɛn k'a don da kelen fɛ naamu bɛ tɛ don o bɛɛ lajɛlen détail la aw bɛ se ka kɛ dugu ye aw bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ aw bɛ se ka kɛ sigida la ɲɔgɔn fɛ dugu ni dugu si ka laadaw tɛ kelen ye i bɛ taa sɔrɔ sɔnni ka kuma faamu voilà sɔnni min bɛ kɛ sisan ale ni i bɛ n'a fɔ diinɛ na ale bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na walima u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabu i ko branche politique n'o y'a fɛrɛma yɔrɔ voilà o y'a fɛrɛma yɔrɔ ye n bɛ se ka jɛ ka bɛɛ lajɛlen koro k'a don da kelen fɛ cogo min na o y'a fɛrɛma yɔrɔ ye je pourrais même dire que naamu de ye fɛn ye an yɛrɛ ka yeta la qui est la forme la plus démocratiquement possible n'i bɛ démocratie yɛrɛ min ɲini dɛ parce que maa si jakuyalen tɛ o ale foroba boli ni a sɔnni tɛ ka k'a kɛnɛ kan a sɔnni t'i ma jakuya ye o n'i k'i t'a la mɔgɔ si t'i jakuya la mais kungo dɔw de bɛ na don dɔ la min na i mago bɛ na jɔ mɔgɔw la o et c'est là aussi peut-être contrainte dɔw fana bɛ se ka na mais n'an ko an b'a bila diinɛ minɛ kɔnɔ c'est que il y a des obligations où tout le monde est tenu de respecter tout le monde est tenu de voir et de regarder dans la même direction donc o danfara de bɛ sirakɔrɔ o naamu ani diinɛ bon c'est la même chose mais sauf que dans la pratique danfara dɔɔni bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ danfara dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛwalew kɛcogoya la d'accord Abubakar Yakubu Dukure i ye n ka kɔnɛ sɔrɔ o diyara n ye i nana sɔrɔ baro la an b'a dɔn k'a fɔ jɛmukan hakilina i b'a kalama o ye diinɛw bɛ se ka sigiɲɔgɔnya kɛ cogo di Mali la yan nɔ bɛn ani keleya kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ kabi lawale fo ka se bi la diinɛw ka ca Mali kɔnɔ kana se bi ma min ye diinɛ ko ye halisa kuma misɛnninw b'a kɔrɔ ni maa min ye ɲininka k'a fɔ diinɛ yɛrɛ n ye ɲininkali min kɛ tɔw la o ye k'a fɔ diinɛ yɛrɛ ye fɛn fasugu jumɛn ye e bolo alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi amin n bɛ Jeliba TV lagɛba bɛɛ lajɛlen fo nin sanga in kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'i yɛrɛ fo Jalo i ka weleli la ani ka n balima fɛn fɛn bi yan n'u ye kɛnɛ sɔrɔ ka na hakililaw di n bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka hakilila la Jalo diinɛ ko kuma Mali kɔnɔ kuma min don bɛɛ ka ko tɛ fɔlɔ wa bɛɛ da man ka don a la Mali ko tiɲɛna waati min na bɛɛ kɛra ko dɔnbaga ye bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ dɔn surtout diinɛ yɛrɛ ale kɔni kɛra fɛn ye bɛɛ b'i ta fɔ a la wa bɛɛ fɛ ale b'a dɔn o tɛ tiɲɛ ye o nkalon de ye o tɛ se ka kɛ o ye désordre de ye dɔrɔn sinon fɛn bɛɛ dɔnbagaw de bɛ yen a bɛ ɲɛsin olu de ma pour que a ka faamu a faamu cogo ɲuman na mais n'i m'a ɲɛsin olu ma fo bɛɛ bɛ wele surtout an ka Mali bɛ cogo min bi diinɛ ko la u bɛ taa mɔgɔ dɔ wele k'a ka kuma ani Ala cɛ a bɛ ka min fɔ a b'a dɔn a t'a dɔn quoi source t'a la référence t'a la mais Mali kɛra o de an ka baro kɛ dɔrɔn karisa ye dɔ fɔ a la a y'a fana wele non o fɛn tɛ fɔlɔ an k'o yɔrɔ in fɔ ka nɔgɔ b'o la o ka jɛya ni maa bɛ wele silamɛya diinɛ ko kuma la a ka sɔrɔ a tigi b'a dɔn a y'a kalan kɛ a b'a milieu kɔnɔ a b'a ɲɛ dɔn mais bɛɛ kana wele a kuma la o la nin plateau cogo diyara ne ye n balimakɛ Gabriel Tienu n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn depuis waati jan a bɛ ka kuma laada ni fɛn minnu kɔnɔ a b'o dɔn a bɛ se ka kuma o kɔnɔ ka hakililaw di
maaw ma ka maaw bɔ fili la n balimakɛ fana a n'an karamɔgɔ Usa So n yɛrɛ tɔgɔ ma ale Tarawele wala voilà Tarawele donc ale fana alhamdulillah n nana sɔrɔ a bɛ min fɔ la a ye kuranɛ aya kɔrɔ de fɔ aw ye n y'a dɔn k'a fɔ fɛn min don a b'a maîtriser wa in kunta faddan ghalid alqalb lam faddu min hawlik a bɛ ka kuma kira de kan sallallahu ala yɛrɛ de bɛ ka nin kuma ɲɛsin kira ma n'i kun kɛra mɔgɔ kugɛlɛntigi ye i b'a fɔ diinɛ kɔnɔ bi a bɛ karamɔgɔ dɔw fana kɔnɔ f'i ka gɛlɛya kumaw la ka gɛlɛya comportement na de pour que mɔgɔ ala bɛ k'a fɔ kira ye ni e kun kɛra mɔgɔ kugɛlɛntigi ye mɔgɔ ŋɛɲɛman ye ka tila k'i dusukun gɛlɛya ko bɛɛ kun bɛ taa k'i kelen jɔlen to yen maa kun t'i lamɛn yɛrɛ mais dɔnnikɛlaw a fɔra kulu minnu ye kiraw cɛn tabagaw ye n'anw tɛ fɛ ka tugu o taabolo ɲumanw kɔ ka diinɛ tɔgɔ n'a birifani ta dɔrɔn o fana tɛ se ka ɲɛ o de y'a to mission in fana n'an man cogo don a tɛ ɲɛ o fo an ka tugu a fɔra dɔnnibaw de ye kiraw cɛn tabaga ye anw ye cɛn jumɛn ta fo an fana k'an yɛrɛ ɲininka o la nin bɛ ka fɔ kira de kana kɛ mɔgɔ kugɛlɛntigi ye kana kumaw gɛlɛya kana ŋɛɲɛya kana i dusukun ja ni mɔgɔw ye sinon mɔgɔw bɛ taa k'i to yen ala de bɛ ka nin fɔ kira ye a bɛ k'a fɔ de n'i kun kɛra o ye o kɔrɔ ye kira kun t'o ye n'i kun kɛra o ye maaw bɛ taa k'i to yen ça veut dire kira kun t'o ye kira ka ko kun ye nɔgɔya de ye bon n ye kuma in fɔ mun na ko kuma daminɛ la parce que d'abord de 1 diinɛ man ca Mali kɔnɔ dɛ ale yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ même officiellement diinɛ joli de bɛ Mali kɔnɔ an ka taa lajɛ diinɛ man ca Mali kɔnɔ dɛ depuis kunu diinɛ 2 de bɛ Mali kɔnɔ silamɛya ani chrétien parce que il faut ka yani an ka fɛnw qualifier il faut k'an ka définir pour que k'a dɔn nin ye diinɛ ye nin tɛ diinɛ ye an ka diinɛ définir fɛn caman mɔgɔw b'a kɛ diinɛ ye voilà diinɛ 2 de bɛ Mali kɔnɔ an ka taa Mali yɛrɛ gafew filɛ chrétien silamɛya ni min t'o ye ni min t'o kɔnɔ Mali la pour le moment yahudiyaya ma officialiser yan fɔlɔ parce que diinɛ n'i bɛ diinɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ parce que f'an ka termes peser Gabriel Tieno a y'a ka kuma fɔ a y'a fɔ an fakan dɔ de la ko naamu mais n'a y'o kɔrɔ fɔ n'i y'a sɔrɔ an ka laada la a kɔrɔ bɛ fɔ ten de ayiwa o tɛ baasi ye o mais n'i ko diinɛ o ye kuma wɛrɛ de ye o t'anw fakan ye o t'anw fakan ye quoi o ye kan wɛrɛ de ye donc n'i bɛ fɛ k'o kɔrɔ dɔn i bɛ taa ɲini o kan de la e t'a tɔnɔ min ka bɛn i ta ma non donc n'i taara o lajɛ diinɛ wajibi diinɛ ye révélation de ye diinɛ tɛ bɔ mɔgɔw kunkolo la diinɛ tɛ bɔ laada la ayi diinɛ tɛ bɔ laada la a tɛ bɔ maaw kunkolo la diinɛ bɛ bɔ kotigi de yɔrɔ an bɛɛ danbaga n'o ye ala ye mais e ka kuma tɛ nin ka kuma tɛ a bɛ na ni cidenw ka sira de ye depuis dugukolo danna fo ka taa se bi ma o révélation de bɛ na cidenw ka siraw fɛ a bɛ fɔ o de ma diinɛ pour que i ka da la ko diinɛ don taa gafew lajɛ dɔrɔn fɔ ɲɔgɔngoya t'a la o diinɛ ninnu bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛɛ ka gafew la u bɛ ɲɔgɔn ko fɔ nabi ɲumanw tɔgɔw fɔlen don u kofɔlen don u ka gafew bɛ yen u ka kumakanw dɔnnen don u bɛ ɲɔgɔn sɛbɛntiya u bɛ ɲɔgɔn ko fɔ donc c'est ça o de ye diinɛ ye c'est ça la religion maintenant laada ye fɛn wɛrɛ ye laada ye adamadenw yɛrɛ mana fara ɲɔgɔn kan société kɔnɔ yɔrɔ dɔ la donc o yɔrɔ sigikan kuma dɔw a n'u ka faamu diɲɛlatigɛ minɛcogo la a n'u yɛrɛ ka kow ɲɛnabɔ cogoya a n'u ka ɲɔgɔn baara cogoya o hakililaw n'o faamu olu yɛrɛ ka ko o ye laada ye o ye aw yɛrɛ ka ko de ye o ni diinɛ tɛ kelen ye o ni diinɛ tɛ kelen ye maintenant mɔgɔ caman de bɛ yen minnu waati bɛɛ u bɛ laada ni diinɛ u b'a ɲagami ɲɔgɔn na f'i k'a bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ mais u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min o fana ka dɔn n y'a Gabriel bɛ ka dɔ fɔ a la donc laada ni diinɛ anw fɛ yan Mali kɔnɔ yan n'i ko diinɛ n y'a 2 fɔ donc u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye jigoko yɔrɔ de ye o de y'a to a bɛ fɔ ko silamɛya donna Mali kɔnɔ a ma gɛlɛya wa a ma kɛ ni kɛlɛ ye ka maliyɛnw diyagoya ko fɔ a ka kɛ silamɛ o ma kɛ yan depuis Sunjata jɔn tun bɛ se ka Sunjata ninnu diyagoya k'u ka kɛ silamɛ u y'a embrasser de u convaincre n'a ye u sɔnna ma munna parce que a nana ni argument de hakililaw de don mais a nɔgɔyara pourquoi parce que silamɛya nana ni jugu fɛn fɛn ye o y'a sɔrɔ o b'anw fɛ yan Mande i tɛ jugu ɲɛnama foyi fɔ anw fɛ yan Mande k'i t'o sɔrɔ silamɛya kɔnɔ ko silamɛya ma recommandé faden to kun ye jumɛn ye yan silamɛya nana n'o de ye a kana ɲɔgɔn muso minɛ a kana ɲɔgɔn ka nafolo dun nkalon kan a kana sɔn nkalontigɛ ma a kana sɔn ɲɔgɔn janfa ma a kana sɔn nin ma donc u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ caman jogo ɲumanbaw yɔrɔ la mais u bɛ ɲɔgɔn bila yɔrɔ min ça c'est le culte de la u bɛ ɲɔgɔn bila ye o ye bato cogo ye donc diinɛ ka bato la min ye révélation in di o de bɛ bato mais laada kuma dɔw
i bɛ taa sɔrɔ adamadenw yɛrɛ ye fɛn min dilan laada ko caman bɛ ɲɛsin aw yɛrɛ ka ko ma voilà laada waatiw sera voilà kɔmɔbɔw ni voilà adamadenw kɔmɔ ma bɔ a yɛrɛ ye koyi adamadenw de b'a kɛ kɔmɔ ye jo tɛ bɔ a yɛrɛ ye adamadenw de b'a kɛ jo ye ni adamaden tɛ ale tɛ bɔ quoi ni adamaden tɛ kɔmɔ tɛ kɛ kɔmɔ ye nin de ye laada différence ni diinɛ ye diinɛ la bato yɔrɔ la adamaden ka foyi t'o la min y'a di a y'a di cogo min e y'o faamu e m'o faamu e bɛ baara kɛ n'o de ye fo ma tawqifi donc on bɛ fɛ ka nin yɔrɔ précision di o diyara n ye kosɛbɛ Abukar yanni ka tila ka kuma segin ma imam Ayuba bibi na n'i ye an ka diinɛ min a fɔra ko mɔgɔ de ka ca Mali la bi kosɛbɛ o ye alisilamɛya ye awa bibi na taabolo ka ca alisilamɛya kɔnɔna la o kuma na nin taabolo ninnu ani alisilamɛya yɛrɛ yɔrɔ Ayuba n k'a fɔ Abukar Yakubu Dukure ka kuma daminɛw la ko maa dɔw bɛ bila fɛn dɔw la u k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛya diinɛ maa dɔw bɛ bila ka silamɛya kuma fɔ u t'a dɔn bi est-ce que n t'a dɔn k'a fɔ o fana a gɛlɛya bɛ silamɛya kɔnɔ bi wa n'i y'i ɲininka. Bon alhamdulillah rabbil alamin an bɛ an karamɔgɔ fo alhamdulillah a ye kuma min fɔ pour ka se ka hali bi kuma in ka a jidi bɛɛ kan ka diinɛ kalan mais bɛɛ man kan tɛ ka diinɛ kuma fɔ munna hali n'i y'a ta an ka laada kɔrɔw la ka sɔrɔ diinɛ ma na maa bɛɛ tun tɛ kuma o maa bɛɛ tun tɛ kumakɛla ye o parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu ko n ko dɔrɔn fitinɛ bɛ wuli hali ni kuma ye kuma ɲuman ye donc diinɛ fana na alakira sallallahu alaihi wasallam b'a fɔ ko dɔnni ɲinini ye silamɛ ma diyagosa ye dɔnni jumɛn silamɛya diinɛ dɔnni ɲinini o ye silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ ma diyagosa ye en tant que k'u ye silamɛ ye i kan ka i ka diinɛ dɔn i kan k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ silamɛya min na silamɛya yɛrɛ a kɔrɔ i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kuma daminɛ na cogo min n bɛ silamɛya min na a nana ni règlement jumɛnw ye bɛnkan jumɛnw b'a kɔnɔna la n kan ka mun kɛ n man kan tɛ ka mun kɛ n kan ka mun fɔ n man kan tɛ ka mun fɔ donc o ye diyagosa ye silamɛya kelen-kelenna bɛɛ kan donc o b'a jira n na k'a fɔ silamɛya diinɛ kuma a fɔba man kan tɛ ka kɛ bɛɛ ye maaw tɛmɛna anw fɛ yan waatiw la maa minnu ye maa kalannenbaw don nka u ma sɔn ka kuma caya diinɛ ko la mais u ye sɛbɛnni caya u ye gafe caya maa dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ la gafe sɛbɛnni ka nɔgɔ a ma mais n'i y'a bila k'a ka mot kelen fɔ tuma dɔ la a bɛ gɛlɛya a ma mais an bɛ waati min na ko bi tuma dɔ la i yɛrɛ b'i yɛrɛ i ɲininka jɔnni de ye diinɛ kumafɔba ye ani jɔnni de ye da jɔn yɛrɛ la voilà diinɛ ko in na voilà ani jɔnni de ye ayiwa diinɛ laselikɛla ye barisabu n'i y'a lajɛ n ko ten anw ka diinɛ in civilisation diinɛ don kodɔn diinɛ don n'i ye silamɛya faamu i ni maa si tɛ se ɲɔgɔn ma karabali tɛ diinɛ na bilen ala yɛrɛ ko ten la ikraha fi din karabali tɛ diinɛ na maa min ni ala ye o dan ka kɛ silamɛ k'i kana ala de y'i kana a ma min ma kana e kan k'o tigilama hinɛ di minɛ i kan ka mun f'a ɲɛna hinɛ kuma i kan ka mun f'a ɲɛna kodɔn kuma i kan ka mun f'a ɲɛna ka a la sensibiliser a bɛ min na jango a ka o bila tuma dɔ la maa dɔ bɛ yen n'i ye kuma kolon yɛrɛ fɔ kuma gɛlɛn fɔ a ɲɛna e ka kuma gɛlɛn yɛrɛ kama n'a kan ka kana maa dɔw b'a fɔ ni nin don o kuma diya anw yɛrɛ nin t'a la bi donc o b'a jira n na k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan Mali kɔnɔna na tuma caman b'o fɔ n ka kumaw kɔnɔ kumakɛla de ka ca nka est ce que wajulikɛla ka ca wa est ce que nin ka ɲininkali la ale de kɛn bɛ ka ale bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ min mɔgɔ ka ca Mali kɔnɔ bi n'o ye alisilamɛya ye est ce que mɔgɔ bɛ se ka fɔ o de ye gɛlɛya sababu dɔ ye bi wa oui sababuba don a bɛ tali kɛ fɛn damadɔ la fɔlɔ maa caman bi don silamɛya birifini kɔrɔ ka ko caman kɛ parce que jamana min kɔnɔ ni maa fan caman ye silamɛ ye n'i ye i nana n'i ka projet ye n'i ye silamɛya da kɛnɛ kan mais min bɛ jukɔrɔla la n'o ma faamu a bɛna kɛ problème ye donc o de y'a to kuma caman i bɛ taa sɔrɔ la maa caman bɛ yen a bɛ min fɔ a yɛrɛ ni ala cɛ a b'a dɔn k'a fɔ a b'a la ka min fɔ a tɛ tiɲɛ kan walima a t'a dɔn nka tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ la an bɛ jamana min yɛrɛ kɔnɔ i b'i ka wajulu labɛn
kana n'i ka daliluw ye ka bɔ kuranɛ ayaw ni hadisaw la mais tuma dɔ la e b'o wajilu min kɛ maaw ye olu yɛrɛ b'a fɔ nin karamɔgɔ kɛ ɲɛna an ma foyi faamu ka kuma na donc f'i ka mun kɛ f'i ka baisse dɔ créer ka don ko la ko min ti i ka sira ye misaliya la alimamu ka rôle wajilikɛla ka rôle man ka tɛ ka ban fɔ ka taa don yɔrɔ dɔ la mɔgɔ b'i ka misiri kɔnɔ minnu tɛ seli farida 5 dɔn mɔgɔ b'i ka misiri kɔnɔ san 70 minnu tɛ se alifatiya la mɔgɔ b'i ka misiri kɔnɔ san 40 san 50 minnu tɛ se janaba kotugu la e ka kutuba banna e ka wajilu banna o bɛɛ la fɔ ka taa se fɛn wɛrɛ ma fɛn min ni a nafa yɛrɛ tɛ adamadenw kan f'a bɛna kɛ tɔɔrɔ de ye adamadenw kan donc i bɛna taa sɔrɔ la a caman don kadiri min kɔnɔ o ye dɔrɔn c'est que maaw ma labɛn maa caman b'a la ka wajulu kɛ bi n'an donna wajili yɛrɛ procédure kɔnɔ maa caman b'a la ka kutuba kɛ bi n'an donna silamɛya yɛrɛ ka procédure kɔnɔ a kan ka kɛ cogo min olu kan ka bɔ a la bon ni o ma bɔ a la n'a ma régler ten donc tuma dɔ la a bɛna kɛ nafa ɲini sira ye ani sɔrɔ sira ye ani dɔnni sira ye basabu tuma dɔ la i bɛna taa sɔrɔ la kumaw bɛ kuma na n'i y'a fɔ i ka minibaro sanfɛ i bɛ kɛ maa lakodɔnnen ye i bɛ kɛ sɔrɔtigi ye ne y'a dɔn k'a fɔ karisa ye sɔrɔ k'a la ne fana bɛ misiri dɔ ɲini n fana bɛ taa ka taa dɔ wɛrɛ kɛ est ce que n'an donn'o kɔnɔ est ce que a tɛna kɛ problème ye jamanaw bɛ jamana na an kɛrɛfɛ jamana dɔw don k'a fɔ n tilala seli la dɔrɔn alimamu ko salamu aleykum a ye hakɛ to n bɛ dɔɔnin fɔ aw ɲɛna olu fɛ c'est interdit parce que diinɛ kuma fɔba tɛ bɛɛ ye diinɛ kuma fɔbaw de bɛ yen wa diinɛ kuma fɔ yɔrɔw de bɛ yen donc an kɔni filɛ lahala min na an b'Alahu taala deli ya rabi ala ka an ni sababu bɛn Gabriel Tinu n'i ye jateminɛ kɛ Mali ye laada jamana de ye kabi lawale o kuma bɛ fɔ i n'a fɔ Abubakar Yakubu Dukure y'a fɔ cogo min na fɛn fila don min tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ n'i y'i ka laada kɛ i bɛ se k'i ka laada kɛ o y'an ka cogoyaw ye nka ka laada kɛ bato ye Mali la an bɛ se k'a fɔ o de y'a to jamana sariya ko ni diinɛ min ka di ye ni bato cogo min ka di ye i ka taa o fɛ o kumana o b'a jira k'a fɔ ko baasi t'a la maaw bɛ se k'u ka diinɛw kɛ i kɛra alisilamɛ i kɛra fɛn o fɛn i bɛ se k'i ka diinɛ kɛ k'a sɔrɔ baasi t'a la nka b'a la kɔsa in na an ye kuma minnu mɛn n'o ye k'a fɔ diinɛ wɛrɛw bɛ ka bɔ olu bɛ ka alisilamɛya tamasiyɛnw ka kumaw f'u ma fo sariya nana da nana don a la est ce que a kun kan ka se o yɔrɔw ma wa Gabriel. Bien, merci Diallo. Ka yira i la fɔlɔ ko diinɛ kura wɛrɛ mana jamana kɔnɔ ka na fara silamɛya ni kerecɛnya kan n'a bɛ mɔgɔ min ɲɛna ko diinɛ kura dɔw de bɔlen don k'o de nani bɛ donc Abubakar Yakubu y'a fɔ cogo min diinɛ fila de bɛ Mali la diinɛ fila de bɛ Mali kɔnɔ mun lakodɔnnen don officiellement diinɛ fila yɛrɛ de bɛ Mali kɔnɔ minɛ diinɛ fila de bɛ Mali kɔnɔ peut-être i bɛ taa kerecɛnya fanfɛla la i bɛ taa sɔrɔ protestant ni catholique bɛ mais chrétiens don n'i taara silamɛyaw fɛ i bɛ taa sunniti ni siti ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ camanw sɔrɔ o démembrement ninnu bɛ yen o ye silamɛya n'a kɔnɔna ko ye i n'a fɔ kerecɛnya n'a kɔnɔna ko bɛ cogo min na maintenant laadalako sira ni c'est pourquoi j'ai dit que n ko laadalako tɛ diinɛ ye ani diinɛ danfara b'o ni ɲɔgɔn cɛ Yakubu Dukure da sera a ma cogo min na c'est à dire bɛɛ kɔni bɛ se ka fili ne tɔgɔ la Abubakar cɛkɔrɔba tɔgɔ de tolen bɛ n kɔnɔ là sérieux Abubakar Dukure y'a fɔ cogo min na danfara bɛ laada ni diinɛ ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ b'a jira k'a fɔ ma fili a ka fɔta la a b'a dɔn n tɛna peut-être ne ma dɔ bɔ a la n tɛna se ka fɛn fara a kan c'est-à-dire o ye principe min ye ça fait allusion à un message divin ne ma fili a ka fɔta la o ye c'est pourquoi an b'a fɔ a ma ko samadinɛ c'est-à-dire des messages kumakan ani fɔta ani ladilikan minnu bɔra ɲɛfɔbagaw yɛrɛ bolo yɔrɔ wɛrɛ la ka se o ma et qui ne vient pas de a tɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛ yɔrɔ quoi c'est-à-dire olu b'a a bila min minɛ kɔnɔ c'est que a bɔra dali masa yɔrɔ a ser'olu ma olu ye a lasebagaw ye jamanadenw tɔw ma donc pendant que n'i ye laadalako jateminɛ olu ye i n'a fɔ bɛnkan min bɛ sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani u ye kuntilenna min kɛ k'u ka sigi diya u ni ɲɔgɔn cɛ ka o yɛrɛ dilan ni min ye parce que kana ɲina yɔrɔnin dɔ fana kɔ laadalako caman bɛ yen a sigikun tɛ dɔ wɛrɛ ye c'est pour mettre des garde-fous ka kow
la to d'une certaine manière dangari kana kɛ maa si la sigida kɔnɔna na hali ni dangari kɛra mɔgɔ la fɛɛrɛ dɔw ka sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko tiɲɛnikɛla t'a fɛ k'a yɛrɛ yira fɛɛrɛ dɔw ka sɔrɔ cogo min na tɛgɛ bɛ se ka da tiɲɛnikɛla kan ni tɛgɛ dara kan a mun de bɛ kɛ n'i ye jateminɛ kɛ sani an ka don ni tubabu taabolo ninnu na kaso tun tɛ an bara yan an tun bɛ baara kɛ de telle sorte que ni tiɲɛni kɛra tiɲɛni bɛ se ka dilan cogo di degun min donna karisa kun a nɔna bɛ se ka dilan cogo di k'a dusu ma suma k'a dusu ma ɲɔ o baaraw de tun bɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen de tun bɛ don naamu mina kɔnɔna na i tɛ se ka kalabanciya kɛ ka ko dɔ kɛ k'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ k'a fɔ ne ma nin kɛ k'a sɔrɔ e de y'a kɛ n'i y'o kɛ don o don i bɛ se ka ladalako bɛ se ka i interpeller a dɔ la n'i nɔ b'a la i bɛ minɛ a ɲɛ b'o la kolonkalani b'o la o y'a taamasere dɔw ye ni kolonkalani wulila kolonkalani tɛ wuli foyi kama o a tɛ fɔ ko ɲuman dɔ kɛra yɔrɔ k'a ye kolonkalani wuli o tiɲɛni dɔw de bɛ kɛ kojugu dɔw de bɛ kɛ dugu tanamako dɔw de bɛ kɛ o de kama kolonkalani bɛ wuli n'a wulila a dɔ la a bɛ taa mɔgɔ min ye a walew kɛ a bɛ taa tɛgɛ da a tigilamɔgɔ kan n'a tɛgɛ dara a kan dun il y a des processus maintenant réparation de bɛ kɛ tiɲɛni min kɛra o de bɛ ɲini k'o nɔnɔ dilan sisan ni tiɲɛni kɛra lakanabaaw bɛ wuli cogo min na lakanabaaw bɛ wuli k'a ɲini cogo min na enquêtes bɛ kɛ ainsi de suite c'est en fait o de tun ye an ka service secret n'an ka caméra de surveillance ni a ɲɔgɔnna caman a ladalako caman sigilen bɛ o mina de kɔnɔna na ani diinɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira la c'est à dire c'est une façon sigi kɔnɔna na an bɛ se ka bɛn cogo di sigi kɔnɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn sira bɔ cogo di sigi kɔnɔ an bɛ se ka kalabanciya kɛlɛ cogo di sigi kɔnɔ an bɛ se ka bɛnkanni jatɔya tɛ k'a fɔ ko ka musoko tɛ dɛ jatɔya ye bɛnkannikɛla de ye maa min bɛ a t'a to a bolo ka taa jatɔ voilà o ye jatɔ ye mɔgɔ min bɛ ale t'a fɛ k'i magan k'a ɲini a yɛrɛ ye mais a bɛ taa ɲɛbɔ voilà Dugure t'a fɛ walima Tarawele t'a fɛ ka t'o jaso o de ye jatɔ ye donc k'o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ dugu kɔnɔ a ko bɛɛ lajɛlen tun sinsinnen bɛ o kan c'est à dire une façon de rendre harmonieux la société la communauté de telle sorte que hali ni dɔ fila ka fɛn kɛ dɔ la min tɛ ko kɛta ye a y'a dabɔ a kama walima a m'a dabɔ a kama dilancogo de bɛ ɲini a la de telle sorte que sigi bɛ se ka continuer cogo min na ka sɔrɔ kuru tɛ maa si kɔnɔ parce que ko fɛn bɛɛ la ko kunberekun bɛ se ka kuru mais dusukun tɛ se ka kuru dɛ ni min kɛr'i la n'i ma se ka dilancogo ma ɲini a la n'a tora k'a mɛn walima dɔ wɛrɛ tora ka kɛ ka fara a kan ale tɛ sɔn kuruli ma ale b'i n'a fɔ kuma jugu hali n'a ye san 100 kɛ a tɛ toli donc c'est pourquoi sani a ka taa se ko kuru de bɛ a tigilamɔgɔ kɔnɔ fo don dɔ la ko fitininin dɔ bɛ kɛ a tigi bɛ exploser parce que il en a assez supporté o b'a ɲini k'a dilan n'a dilanna a tigi dusu bɛ suma wa min yɛrɛ fana y'a kɛ ɲangata min bɛna da o kan a dɔ la o tɛna sɔn ka sigi a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan bilen donc i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔnin na danfaraba bɛ don diinɛ ni naamu cɛ oui mais i ko diinɛ fila de bɛ Mali la nka i ko diinɛ wɛrɛ tɛ yen nka min kɔsa in na sariya wulila fo a ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ k'a fɔ ko minnu bɛ ka tanamakow ta kumaw fɔ ka ɲɛsin nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ se k'a fɔ an k'a mɛn Mali kɔnɔ yan sariya ka wuli ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ fɛn dɔ don ni a ye maaw dabali ban a ye maaw kamana kan kosɛbɛ o ye taabolo fasugu jumɛn o ye fɛn fasugu jumɛn dabɔtɔ ye min bɛ sen na nin waati laban ninnu kɔnɔna na a dogolen tɛ maliyɛn na an bɛ se k'a fɔ tuma dɔw la ko ɲuguɲugu de bɛ na ni ɲagaɲaga ye i b'a dɔn laadalamɔgɔw ye sigiyɔrɔ di bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a ye ko misiri jɔra dugu min kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ kɛnɛ bɛ taa ɲini dugutigi de bara dugutigi ta ye ale ye dugu ka ciden de ye o mais dugu sigikan ye min ye c'est que kɛnɛ bɛ di n'o kan de ye a dɔ la woroden 3 woroden 10 ainsi de suite o de bɛ kɛ ka kɛnɛ di misiri bɛ jɔ donc mɔgɔ si tɛ se ka wuli yɛrɛ ma hali n'i ye dugutigi ye i tɛna wuli yɛrɛ ma ka taa yɔrɔ dɔ fɛngɛ ko non i n'i ka conseiller dugu sigibagaw minnu bi bɛn bɛ kɛ ko la fɔlɔ ka sɔrɔ ka kɛnɛ di misiri bɛ jɔ o cogoya la église bɛ don o cogoya la ça veut dire que an dɔ de don a ye kuntilenna dɔ ta an ma basiya ka kuntilenna ta cogo la a ko k'a ka bato bɛ kɛ cogo min na a y'a to fana an fana ka kɛnɛ d'a ma a ka fɛrɛ a ka ko kɛta la mais sauf que tagali ɲɛ gɛrɛntɛ bɛ na don ko la gɛrɛntɛ bɛ don ko la yɔrɔ jumɛn na
lagosiliw de nana don ko la dugu yɛrɛ kɛnɛ yɛrɛ dibaga min ye kɛnɛ di ka misiri ka jɔ walima ka église jɔ o de laban nanen bɛ ka kɛ cible ye. Ce n'est plus qu'à inviter a bɛ min na peut-être olu yɛrɛ ka yeta la o tɛ sira ɲuman ye k'a inviter de façon pacifique a ka na la non a tɔ kɛlen bɛ lagosili ye ka a yira la i bɛ min ka nkalon don voilà ni sara ni soma yɛlɛmana k'i to nin sira nin kan i bɛ taa jahanama ainsi de suite alors que nin bɛɛ lajɛlen ye paradigme ko ye paradigme ye mun ye o ye aw ka diɲɛ yecogo ye mun ye c'est à dire balo ni saya kɔnɔna na aw bɛ ɲɛ bɛ kow la cogo jumɛn na aw bɛ ka ko bila minɛn jumɛn kɔnɔ namutigi ka diɲɛ balo cogo ni saya yecogo ani diinɛtigi ka saya ni balo yecogo tɛ kelen ye o tɛ kelen ye namutigi ale bolo n'ale soma yɛlɛmana ale bɛ se ka sigi ka na ko kura pour ce qu'on appelle la réincarnation ka soma yɛlɛma ka tila ka sigi ka na ka ɲɛnamaya kɛ ko kura fo hakɛ dɔ la a ɲɛ dɔnbagaw b'a fɔ ko f'i ka hakɛ dɔw kɛ n'o kɛra a dɔ la n'i taara i tɛ sigi ka na bilen o ye olu ka diɲɛ ye cogo ye olu ma arijinɛ ni jahanama prévoir n'est-ce pas donc hali n'a y'a sɔrɔ o taa ni ka sigi kɔnɔna na taa ni ka sigi laban peut-être n'i ma se ka purifier olu yɛrɛ ka ye cogo la n'i ma se k'i ɲumanya kɛ ka se hakɛ dɔ la n'i taara n'o y'i ka tagali dan ye ko i tɛ sigi ka na bilen nka sauf que i ka sɔlɔ min n'o y'i ka âme ye o kan ka bila bɛrɛbɛrɛ minɛn min kɔnɔ a tɛ n'o sɔrɔ wa a bɛ to kunpan na comme on appelle la errance ce qui pourrait être qualifié comme étant de l'enfer parce que i ni min ka kan en tant que âme n'i t'o sɔrɔ la o fana ye ɲagata dɔ ye o a bɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ mais sauf que olu m'a prévoir i n'a fɔ diinɛmɔgɔw b'a fɔ la cogo min na maintenant min bɛ sen na an ka ko ta a tɔgɔ ma o ye mouvance comité mɔgɔw ye mouvance comité mɔgɔw olu ye jeunes ye a fanba ye jeunes ye n'i y'a ye ko problème donnen don a ko la bi in na jeunes de don olu caman denmisɛnninw bon n'i ko denmisɛnninw ayiwa n'i ko jeune sifinw don olu ye kalan dɔw sɔrɔ olu caman yɛrɛ bɔra diinɛ na i n'a fɔ ne yɛrɛ bɔra diinɛ na cogo min na i b'a ye k'a fɔ i bɔra diinɛ la dugure o bɛ o cogoya la i b'a ye k'a fɔ o ye dɔɔni min sɔrɔ diinɛ na ani o taara kalan wɛrɛw minnu kɛ ka ɲɛfɔliw minnu kɛra o ye cogoya bon ni kuma samana ka se niveau dɔ i b'a dɔn danfara dɔw fana bɛ maaya ani adamadenya ni ɲɔgɔn cɛ maaya ni hadamadenya i b'a ye k'a fɔ danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya nana bange diinɛ de kɛlen k'a yɛrɛ sɔrɔ an bara yan adama ni hawa ka dɔ fɔ diinɛ de b'o fɔ an ye mais an ka laadalako la n'an bɛ dali ɲɛfɔ an b'a ɲɛfɔ ni maaya tɛ dɔwɛrɛ ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ye fɛn minnu sigi kuruntu la n'o ye loi ye ani textes ye ani règlement intérieur ye k'an yɛrɛ dilan n'a ye o de ye maaya ye donc olu tɛ ko pousser ka taa ko ɲɛnamaya daminɛna karisa la o n'a ɲɔgɔnnaw caman bɛ yen u t'u da don o bɛɛ lajɛlen maintenant problème yɛrɛ nana bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na o ye ni kɔtɔrɔma bɔ dɔ fɔ kɔnɔna na n'o ye histoire ye i bɛ taa diinɛ de source fana sɔrɔ yɔrɔ dɔ la o diinɛ source bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na o ye kɛnɛ min ni san tɛmɛnenw na san jan tɛmɛnenw na faamaya sɔrɔla yen kosɛbɛ dɔnnibagaw sɔrɔla yen kosɛbɛ min ye ko kɛ min ye ko to diɲɛ ye bi hali sini mɔgɔw bɛ k'a tɔnɔbɔ o ye kama ye yɔrɔ jumɛn ye a don o de yɛlɛmalen don k'a kɛ Égypte ye bi o Égypte ancien o ye dɔnniya diyabɔ yɛrɛ ka fɛrɛ fo ka na laban bi na fɛn caman bɛ yen an bɛ ka o kɛ bilako ye ka sɔrɔ o tɛ biko ye a sun bɔra yen fɛ n'i ye jateminɛ kɛ sisan diinɛko la olu ye min fɔ parce que olu ta tun ye naamu ye naamu min don a tun sigilen don bɛnba bato de kan bɛnbaw ka sira lafasali parce que olu ma foyi bila ɲɛnɛmaya kɔnɔ foyi si ɲɛ ma i masaw kɔ mɔgɔninfin ka olu yɛrɛ bolo i tɛ se ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ diyabɔ fɔ i k'a dɔn i masaw ye ko e nana olu de bolo wa olu de juru la i bɛ yan olu bɛ juru dɔ don i la e b'o juru sara i bɛ tila k'a k'i yɛrɛ ye i bɛ tila ka juru wɛrɛ don o juru wɛrɛ o yɔrɔnin b'a ɲɛfɔli dɔɔni k'a la i bɛ juru sara cogo di e nana olu de bolo la olu de ye tɔbɔtɔ k'i kɛ maa ye k'i ladamu k'i lamɔ ka fɛrɛ bɔ k'i ye ainsi de suite olu ka don olu mana se o kɔrɔbalen mana se ko fanga t'o la bilen ko e de kan ka jɔ n'o ye o y'i kɛtɔ la ka juru sara ye
i b'a k'i yɛrɛ ye cogo di ne nani bɛ ka na balikuya ka na kɛ dɔkɛla ye ka muso furu o muso furu ye dɔ k'i yɛrɛ ye fɔlɔ o i tɛ muso furu mɔgɔ kama i b'a furu yɛrɛ de kama hali n'a y'a sɔrɔ balimaw da bɛ don a la mɛ a ɲɛci belebeleba kɔni bɛ e ye i b'o muso balo ainsi de suite i bɛ tila ka kɔ sɔrɔ kɔ ye mun ye o ye denw minnu bɛna bɔ o furu kɔnɔna na n'o denw bɔra o furu kɔnɔna na masaw ye min don e la dɛ lamɔ sira fɛ ani bilasiraliw kan e fana de kan ka o juru de don o denw na yaasa n'o o ka kɛ o masaw ɲɔgɔn na n'o ye e ye i n'a fɔ e yɛrɛ fana kɛra i masaw nɔ ye cogo min na i n'a fɔ an bɛ deli k'a fɔ cogo min na ko den bɛɛ b'a nɔ na fa bɛɛ b'a fa nɔ na ko siga tɛ min na ko an bɛ an bɛnbaw de nɔ na minnu y'a kɛ k'a ɲɛ n'o m'a kɛ k'a tiɲɛ. Ça c'est la philosophie qui est autour de la chose. Maintenant m'a fɔ ko diinɛ ninnu source bɔra o yɔrɔ ninnu na wa. Voilà diinɛ ninnu source bɔra yen cogo jumɛn na parce que olu y'a kɛ ka dilanni kɛ cogo min na ka mɔgɔya sankɔrɔta ni k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔninfin tɛ dɔ wɛrɛ ye dafɛn la ɲɛnɛmaya kɔnɔ dafɛnw dɔw de don ɲɛnɛmaya tɔ kɔnɔ mɔgɔninfin ma fisa ni dimɔgɔ ye o mɔgɔninfin ma fisa ni dabibi ye mɔgɔninfin ma fisa ni wulu ye a ma fisa ni sɛ ye a ma fisa ni foyi foyi wɛrɛ danni kɔnɔna na parce que a bɛɛ lajɛlen ye fɔra ko danfɛnw na donc o ye a faamuyali wɛrɛ ye voilà parce que kuma da b'an bolo an bɛ se k'an yɛrɛ fɔ mais n'i y'a bila bagan kunda dun olu bɛna mun de fɔ olu fana tɛna fɔ ko ni n'olu ko tun ma di dali ma sa a tun tɛ n'olu da o n'est-ce pas n'i ye kuma da di wulu ma sisan n'a y'a yɛrɛ mankutu a b'a fɔ k'ale fana ye ɲɛnɛmaya la dali fɛn na ɲuman bɛɛ lajɛlen ye donc kuma de ye kɛra fɛn dɔ ye bi bi in na n'o ye kɛra sababu ye mɔgɔninfin y'a yɛrɛ bila minan dɔ kɔnɔ minan min n'a bɛ ka sabanci a rôle joué bi alors que an yɛrɛ bolo ani an ka cɛkɔrɔbaw ye min to an bolo olu y'a yira k'a fɔ ko k'i bɛ ko maa wɛrɛ bɛɛ o ye quand on rentre dans un cadre social plus élargi kuntilennaw dɔw bɛ yen ne b'o la e t'o la il faut que ne k'e bonya o kuntilenna kun kan ce qui fait que il n'y avait pas de malentendu fɔ ɲɔgɔnya tun tɛ sɔrɔ hali laadalako la olu fanfɛla ni ɲɔgɔn cɛ maintenant mɔgɔ minnu bɔra sisan ka nin baara ninnu kɛ ka maaya sigi ka dili don k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnɛmaya kɔnɔ i ka sigida la ko e de kan ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen tɔbɔtɔba ye parce que e mako de b'a la o yiri b'o la bagan b'o la ainsi de suite hali ji munna a bɛ fɔ ko nin ye ji bolisɔn ye k'i kana bo k'a kɔnɔ walima k'i kana sugunɛ k'a kɔnɔ n'i ye sugunɛ k'a kɔnɔ walima ka bo k'a kɔnɔ e kelen tɛ min a la o a dɔw la yɛrɛ i bɛ se k'o baara cɛ jugu kɛ dɛ parce que e yɛrɛ bolo i ka fara i bɛ taa munumunu i tɛ ji sɔrɔ yɔrɔ la i bɛ na tila k'i min o yɔrɔ kelen na donc i bɛ ka k'i yɛrɛ ma jugu ye donc ko an ka danni kɔnɔna na ko sungun n'o ye nature ye k'an k'a bonya k'a bonya k'a dɔn k'a fɔ ko sungun dafɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen n'a jɔyɔrɔ de don ɲɛnɛmaya kɔnɔna na ni a kelen kelen o fɛn tɛ yen a nɔ bɛ to donc ça c'est ce qu'on appelle maintenant les lois de la nature les lois de la nature ɲininkali min kɛra sisan maintenant mɔgɔ min bɛ ɲininkali jalen don mɔgɔ min n bɛ bɔ kuma na yan yɔrɔnin na mɔgɔ jeune minnu bɛ ka nin baara min kɛ bi n'a bɛ ka kɛ funteni ye c'est en partie du fait qu'ils essayent de répondre aux religieux diinɛmɔgɔ minnu bɛ attaquer la diinɛmɔgɔw minnu au lieu que o k'o yɛrɛ fɔ ni o bɛ ka lagosili ta ka mɔgɔ wɛrɛ ɲɛsin parce que diinɛ fana la problème dɔ ye min ye aw ka hakɛ to o de ye diinɛ b'a yɛrɛ fɔ ni ka tila ka maa wɛrɛ ɲɛfɔ i yɛrɛ nɔ na ne ko sisan est-ce que min fɔra non Abubakar c'est très important ce débat là non je vous en prie i b'a dɔn débat là ni hakilaw tontonna ɲɔgɔn kan kojugu alors que interaction do j'ai compris pas bon an kan ka réagir mais n'a janyana kojugu a tɛna janya n bɛ bɔ yɔrɔ la yɔrɔ na Abubakar Doucouré aura largement le temps pour réagir c'est-à-dire problème min bɛ yen bi bi na qui oppose ces jeunes qui se disent retourner à la tradition c'est qu'ils ont se disent que non diinɛ y'a yɛrɛ fɔ o ye tiɲɛ ye mais a bɛ ka an fɔ an nɔ na n'i ko k'i bɛ jaabili kɛ k'e bɛ de e yɛrɛ fɔ sisan la i ni diinɛ tɛna bɛn ko la walima k'e b'a essayer sisan ka ɲɛfɔli kɛ e ka dɔnniya yɛrɛ ye min ye ko la sani diinɛ ka na i b'a sɔrɔ aw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ alors que quelque part e y'i yɛrɛ fɔ ne ma ban o ma o ye
mais e ko sisan ko fɔ e de ka ne fɔ ka ne to sigilen to na ne ko non ko fɔ ne de kɛ n yɛrɛ fɔ k'a yira i la ko e bɛ ka min fɔ ne t'o ye yɔrɔ kɔni e ye min fɔ n'o ma kɛ tiɲɛ na ne ka fɔlen an bɛ bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ bila ɲɔgɔn na kun ko tɛ. D'accord. Abubakar Yakuba Dukure awa diinɛ n'i ye diinɛ in lajɛ bi awa alisilamɛya n'an donna kɔnɔna la taabolow ka ca awa wajulikɛlaw ka ca n yɛrɛ ka kuma la bɛɛ man ka kuma alisilamɛya tɔgɔ tiɲɛna kosɛbɛ fo ka kɛlɛkɛlaw wuli islamisiw ni jadisiw Mali yɛrɛ kɔnɔ yan n'i ye nin bɛɛ lajɛ est ce que nin fana tɛ sira dɔ ye ka ɲɛdɔnya yɛrɛ kɛ alisilamɛya la fo awa maa wɛrɛw ka wuli ka tila k'a fɔ ko ka tɔgɔ tiɲɛw ta ka ɲɛsin alisilamɛya ma bi k'a sɔrɔ fɔlɔ fo ka se bi la aw yɛrɛ da donna a la daminɛ na k'a fɔ nin bɛɛ kun ye awa sigiw ye nin bɛɛ kun ye waleyaw ye baasi foyi kun t'a la nka bi mun de kɛra k'an se nin hakɛ ma fo ka tila ka kuma wɛrɛw fɔ diinɛ kɔnɔna la. Bon en réalité ɲɛ b'o problème fɛn fɛn la o problème tɛ diinɛ o tɛ silamɛw ye parce que mɔgɔw tɛ silamɛya ani mɔgɔw ka comportement mɔgɔw t'a bɔ ɲɔgɔn na ça c'est un faux jugement kana mɔgɔw ka dɔw ka comportement ta k'i bɛ diinɛ juger n'a ye o tɛ tilennenya ye et puis ça c'est un faux jugement. mais n'olu bɛ comportement kɛ diinɛ tɔgɔ la. non maintenant ma tila o n balimakɛ Gabriel ye fɛn caman fɔ n bɛ fɛ ka tɛmɛ a fɛn dɔw kan parce que a man ka bila ka tɛmɛ ni hakililaw ma di a kan c'est très important mais i ka ɲininkali n y'a cadrer nin cogo de la a ka faamu mɔgɔw kana diinɛ tɔɲɔ quoi ni mɔgɔ dɔw ka action ye o ye fɛn bɛɛ de ye so dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a ka ɲi mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen fila b'a la olu bɛ ko dɔw kɛ i tɛ se ka so bɛɛ lagosi n'olu ka comportement ye jamais ou bien so sigi kan e man k'o lagosi n'o tigiw ka comportement ye donc ka essayer k'a ɲini fana i b'a fɔ ko fitina ni mankan minnu bɛ yen k'a daminɛna silamɛw la n'an donn'o kɔnɔ a kuma bɛ janya dɛ a ma daminɛ silamɛw la donc mais ne bɛ fɛ ka n pan o kunna fɔlɔ parce que o t'an sigi kun ye quoi c'est pour cela fɛn dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ thème ye an bɛ sigi a kan ka débattre ka ɲɛ kosɛbɛ ka approfondir c'est pour cela an tun tɛ fɛ thème caman ka dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ souvent a bɛ mɔgɔ min bɛ réflexion kɛ approfondissement a b'a sɛgɛn n'an ye fɛn dɔ dayɛlɛ kelen fila an b'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini ka a diagnostiquer problème diagnostiquer ka solution ɲini a la mais a bɛ se ka kɛ sigi wɛrɛw bɛ kɛ a nafa kama parce que mon frère Gabriel ne n'a faamana n t'a dɔn k'a bɔra diinɛ kɔnɔ a ka débat ka di parce que mɔgɔ minnu b'a dɔn depuis a bɛ diinɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu il est bien a bɛ mɔgɔ bonya a b'a yɛrɛ bonya an ye baara kɛ boîte dɔw la journalisme vraiment an ye fɛn dɔ an ye baaraw kɛ presse écrite dɔ la an balimakɛ n bɛ foli d'a ma Cheikh Serifa Hayidara waati b'an kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale ka boîte la kɛrɛfɛ yan donc n b'a dɔn a yɛrɛ bɛ n dɔn bonya dɔrɔn de b'an cɛ bon bi fana a bɛ min kɔnɔ an t'a jalaki dɛ i y'a faamu kuma ɲɔgɔnya diinɛ yɛrɛ sigilen don o de kan ni bonya ni karama ye silamɛya kɔnɔ fɛrɛlen don wajuli kɛcogo dɔ bɛ yen o ye wa'azu ye o ɲɛsilen bɛ silamɛw dɔrɔn de ma wajulikɛla kan k'o dɔn n'i bɛ kuma silamɛw dɔrɔn fɛ i kan ka mun f'u ye wajuli kocogo dɔ bɛ yen o ye dawa ye a ma c'est à dire o bɛ se ka ɲɛsin bɛɛ ma mais a cogo dɔ bɛ yen o kɛrɛnkɛrɛnlen don o prévoilen don silamɛya kɔnɔ mɔgɔ min tɛ silamɛ ye i kan ka o waji cogo di i kan ka kuma fɛ cogo di o ye mujadala ye billeti hiya ahsan o fana prévoilen don kuranɛ kɔnɔ silamɛya kɔnɔ mais kuma caman mɔgɔ caman o de y'a to n ko an kana mɔgɔ dɔw ka ko kɛta juger ni silamɛya ye mɔgɔ caman tɛ nin dɔnniyaw dɔn u tɛ nin fɛɛrɛw ni nin stratégie ni nin minɛnw nin moyen ninnu u m'a kalan u t'a dɔn o de y'a to an ko hali mɔgɔ minnu bɛ diinɛ kɛ ko denni ye dɔrɔn n taara kuranɛya dɔ kɔrɔ lajɛ français ni anglais la Google kan i bolo bɛ diinɛ dɔn u bɛ diinɛ tiɲɛ de ou bien mɔgɔ min i bɛ taa sɔrɔ a kɔni ale y'a yɛrɛ sɔrɔ diinɛ du kɔnɔ bon a ma kalanba kɛ mais a kɛra diinɛ lasira ye kuma caman dɔnni ma taa ɲɛ a bɛ se ka kuma a bɛ diinɛ tiɲɛ o de y'a to n ko ka kow sɛmɛ a tigiw la n'a sɛmɛna a tigiw la baasi foyi tɛ bɔ kow la Mali kɔnɔ yan. oui mais Abukari yanni ka tɛmɛ nin yɔrɔnin kan parce que a bɛ fɔ kuma bɛɛ ko ka d'a tigiw ma kuma kɛbagaw ka kuma fɔ mais hali sisan munna Mali kɔnɔ sariya jamana don kow tɛ sɛmɛ a tigiw la a sen bɛ ka bali cogo di minnu bɛ kuma fɔ olu ka se ka kuma fɔ n'a dun bɛ na ni tiɲɛni bi Mali mago bɛ organisation de la o fana y'a damana débat ye diinɛw jɛkulu sigilen bɛ a kama ka se k'a ko cadrer halisa ayiwa jɛkulu pouvoir tɛ jɛkulu bolo sa parce que kuma dɔw bɛ yen i b'a dɔn kuma musalaka ka di maliyɛn ye kojugu n'i ko ko ka organiser fanga de b'a organiser n tɛ i b'i ka hakilila de di a tigi jagoyalen tɛ ka baara kɛ n'a ye mais jamana o jamana ni diinɛ avancé la kɔnɔ fanga b'i sen don ko dɔw la
pour que ka organiser ka fanga di do yoro do ma fanga kan di yoro munuma ku ka barake pour que akana ke foro e bebe dunga kulenga kala ton te segu ke jamana yere ka gouvernance de biseka o yoro do glan quoi no te ma obe men yona ngani ajugutigi be nya nyumantigi de be ma do ala ne hakila kele mais me fera se ngo kam info Gabriel Chiro ay ne ka kuma chaman sonjila mais peut-être ayere ma ayoro e quoi ne fo kuma damna la ba fa le ne ka kuma damna o de résumé ale be kata fo Egypte non ne te ta Egypte follow ambe Egypte don anya kalamba don antara e ka chaya anya utara a histoire ma yoro fenfebe ka fa ma joro me aka don ne te ta follow ça dire nango ngame golofinya la fasa iba fa ere ba fo chugumi ça dire dien be sur le plan mondial dien be waso ni golofin ye ni mi ye follow o sunjata ka chartier quoi mogo flati ñogon soso la foni mogo min ta don la première déclaration des droits de l'homme dien yɛrɛ kɔnɔ dien be ka waso ni anw ye yɔrɔ min ko de waso yɔrɔ belebele an la dien bɛɛ date mɔgɔw la ni golofinya kuma bɛ fɔ ko Egypte an ka taa yi fɔlɔ dien yɛrɛ ye bɛɛ ye min yɛrɛ lakodɔn ye k'a ɲumanya segin an ma k'an ka kodɔn segin an ma k'an ka c'est-à-dire an ka civilisation k'a bonya segin an ma mais an b'an paw kunna golofinya kuma la ka taa yɔrɔ dɔ la ko Egypte après Egypte kuma bena débat nataw la mais ne b'a daminɛ yan fɔlɔ o sunjata in Mali yɛrɛ la Mali mais mandi yan o sunjata in mais o min diɲɛ bɛɛ bɛ waso bi n'ale ka o golofinya defani hakililaw ye ni Afrique bɛɛ b'i yɛrɛ y'a la mais o ye silamɛya embrasser ka tila ka silamɛya drapeau kɔrɔtan ka baara k'a la Manden masakɛ ka dɔgɔ min y'a baara kɛ mais ka sɔrɔ ale de tilala ka golofinya hakilila k'a kɔrɔ ka tama bɛɛ kan parce que a y'a faamu k'a fɔ yɔrɔ jumɛn de bɛ yen ni u bɛ ɲɔgɔn dafa ye ne ye n ka kuma fɔ o de la o bato yɔrɔ in o de ye diinɛ ye o de ye ko ye min anw ka laada kɔnɔ diinɛ ni laada bɛ ɲɔgɔn bila yen ka caya par exemple ale ko Solami parce que ne yɛrɛ tun bɛ k'a ɲɛɲini a ka ca u bɛ Solami ko kuma fɔ Gabriel vraiment an bɛna baro caman kɛ en réalité e bɛ nafa sɔrɔ an ka hakilila an fana bɛ nafa ba sɔrɔ i ka hakilila la ko in kɔnɔ parce que e bɛ min dɔn a la anw t'a dɔn fo mɔgɔw ka kuma de mais ni kuma kɛra ni ŋaniya ɲuman ye k'an bɛɛ bɛ tiɲɛ ɲini na wallahi kanda bɛ na quoi nɔrɔ bɛ na dusukun na ale filɛ ka bangebagaw ka kuma min fɔ Gabriel i m'a ye ne ka kuma kɔnɔ ne ko n ko an ka juguw la diinɛ ni an ka laadaw bɛ ɲɔgɔn ta yɔrɔ caman e y'o min fɔ o ye jugu de ye o ka bangebaga labato o ye jugu de ye o mais e ye fɛn fɛn fɔ a la silamɛya ye min fɔ a la o ka bon ne ta in ye o silamɛya ye min fɔ ne nana hali n'a ɲɔgɔn 100 an ka danbe la a ka bon n'a ye a dan ye min ye kana fɔ i bangebaga ma ko uf kuranɛ de kɔnɔ wala taqul lahuma uffin fo ka uf yɛrɛ mo c'est-à-dire k'a ta uf ko kana i mana dimi cogo cogo yɛrɛ ko hali k'a fɔ dɔrɔn uf ko kana fɔ bangebaga ma ka tila k'a fɔ waghfid lahuma janaha dul i bonyana cogo cogo i fanga sɔrɔ cogo cogo i kodɔn n'u ye cogo cogo ni olu kɔrɔbayala wa ayi k'i kama jigin janaha dul i kama maa jigin i k'a daw ye c'est-à-dire i b'a fɔ u ka yɛlɛ i kan quoi mais kuma tɛ i n'u cɛ ka tila ka mun da kan tugun waqul irhamhuma kama rabbayani waati bɛɛ fana duwawu de k'u ye i k'a fɔ ala hinɛw la i ka yafu ma i ka kasi n'u ye i ka duwawu k'u ye i b'a fɔ k'u ye ne fitininlama ayi mina a tu non ni kuranaya de a tu i b'a fɔ u ye n fitininlama Gabriel y'o de fɔ u ye min k'i ye ko ka a lasigi o tɛ wa kuranɛ filɛ k'o de fɔ tan i b'a fɔ u ye n fitininlama ladon ka ɲumanya minnu kɛ n ye ka jugu ɲuman minnu donna ka n bila sira ɲuman min kan i fana kuranɛ ko ten ala ko ten donc u makara o cogoya kelen na i ka duwawu k'u ye k'i b'a fɔ k'u y'a k'i yɛrɛ ye fitinaman cogo min donc nin jugu yɔrɔw de an tɛ ɲɔgɔn bilaba tɛ yen i m'a ye kumaw bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mais ɲɔgɔn bila fo an ka sɔn o ma o ye bato yɔrɔ ye ale ye fɛn caman fɔ i n'a fɔ ko adamaden limɔgɔ ma fisa ni ye soso ma fisa ni ye fali ma fisa ni ye lɛ ma fisa ni ye a bɛɛ ye kelen ye o min filɛ nin ye anw tɛ sɔn o ma mais anw tɛ sɔn a ma k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ fɛn fila kama révélation d'abord parce que olu ko révélation t'olu fɛ yen a y'o fɔ o yɔrɔ la an bɛ ɲɔgɔn bila o ye jumɛn ye fo danbaga de ka kuma i fɛ yɔrɔ dɔw la sinon hakili tɛ se ka o yɔrɔw ye mais olu fɛ yen hakili bɛ fɛ k'a bɛɛ ɲini k'a ye alors que hakili couleur ye olu yɛrɛ t'a dɔn a finnen don wa a jɛlen don wa u t'a dɔn a ka surun wa a ka jan wa u t'a dɔn ni min b'an na
n'o nin bɔra i la farikolo in bɛ bin o de y'i tiɲɛ ye nin ye mun ye a jɛlen don wa est ce que hakili y'a ye wa hakili yɛrɛ m'a yɛrɛ ye fɔlɔ a t'a dɔn ale ye min ye a tɛ nin dɔn nin de y'a tiɲɛ ye o médecin tɛ diɲɛ kɔnɔ o kodɔnna tɛ diɲɛ kɔnɔ min b'a f'i ye ko nin de ye ko ale bɛ nin dɔn a tɛ yen ka sɔrɔ o de ye hakika ye o b'i la hakili ma se k'a ye ni mɔgɔ dɔ bɛ kogo in kɔfɛ n'a tigi ye da kungo hakili ka limite dan ye kogo in dan ye fo ka diɲɛ wuli n'a tigi ma kuma yɛrɛ kan hakili t'a dɔn ko jɔn de bɛ yen f'i k'a ɲininka de mais hakili tɛ e la wa mun e m'a dɔn k'a bɛ yen mais e bɛ fɛ cogo di ko hakili ka fɛn bɛɛ ye hakili limitelen don a tɛ se ka fɛn bɛɛ ye an yɛrɛ ka diɲɛ ko la donc révélation don yɔrɔ ye yan de révélation kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o e hakili tɛ se ka min ye dɛ o ye min ye o yɛrɛ ka kuma a yɛrɛ kan i b'o minɛ i b'o minɛ mun na parce que o de ye o tigi ye o de ye o kɛ o de kan n'o ye min fɔ e ka hakili don yɔrɔ t'o la e kan k'o minɛ o cogo la i b'a fɔ mɔgɔ min bɛ ko kɔfɛ sisan an ka studio in kɔnɔ a nana da kungo e bɛ yan bɛɛ dɔn tiɲɛ tɛ mɔgɔ fɛn fɛn baara kɛ yan i b'a dɔn mais min ye da kungo i tɛ se k'o dɔn dɛ n'a ma kuma kuma in de ye révélation ye mais munna e tɛ se k'a dɔn alors que hakili b'i la parce que hakili limitelen don fɛn bɛɛ dɔnni na donc e bɛ ɲininkali de kɛ sisan jɔn de bɛ da la donc révélation min na ye sisan nin e hakili tɛ se ka ye mais o tigi yɛrɛ de b'a fɔ ne de ye karisa ye n bɛ nin de kɔ ne de ye nin ye a bɛ tan donc silamɛya o de bɛ anw fɛ yen hakili adamaden hakili tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn mais min ye adamaden dan ka hakili don a la ni hakili danna limite la i b'o ka kuma de minɛ ye ka baara kɛ ni o ye i t'a fɔ ko fɔ hakili k'o bɛɛ faamu parce que hakili yɛrɛ ma se k'a ye donc nin de ye diinɛ ye c'est pour cela o yɔrɔ la komi an hakili ma se k'an yɛrɛ ka fɛn bɛɛ ye an tɛ se k'an ka ko bɛɛ dɔn f'an k'an danbaga ɲininka a k'a fɔ an ye ne de ye aw dan ka ninnu dan ka danfɛn tɔw dan mais n ye aw kɛ tan n ye tɔw kɛ tan o yɔrɔ de la ala b'a fɔ walaqad karramna bani adama a ma fɔ a ye tɔw dɔgɔya dɛ mais a ko n ye adamaden bonya ka tila k'a fɔ cogo di wafadallahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila a ma fɔ a ye adamaden fisaya ni danfɛn bɛɛ ye o mais a ko a ye adamaden fisaya n'a ka danfɛn caman ye mais o kun fana dɔnnen don dɔwɛrɛ tɛ e yɛrɛ ni ala cɛ hali e ka du kɔnɔ i ka du kɔnɔ i ye i magola ko mission dɔ bɛ yen i y'a di so kɔnɔ bɛɛ ka nin kɛ den bɛɛ ka nin kɛ par exemple mais dɔ ka sira ma k'a la ou bien dɔ ma se k'a kɛ i ye n faamu mais dɔ y'a kɛ sɛbɛ a y'a kɛ ka ɲa i den de y'a bɛɛ ye tiɲɛ tɛ mais o ka fisa manciya ye kelen i bolo wa non o tɛ se ka kɛ min y'i bonya min m'i bonya ou bien i ye donc o ye yɔrɔ de ye o ye ala ka ko de ye ala de bɛ se k'o kibaruya d'a ma ala ko ale de y'a latigɛ ka adamaden dan ka hakili d'a ma o kɔrɔ tɛ n y'a fisaya ni tɔw ye dɛ i b'a fɔ ale ye min fɔ silamɛya m'o fɔ ko hakili b'an fisaya ni tɔw ye dɛ ka tila ka volonté d'i ma o kɔrɔ ye jumɛn ye bɛɛ kan ale min ka d'a ye a tɛ se k'o kɛ c'est à dire hakili t'a la k'a fɔ k'a bɛ se ka ko k'a yɛrɛ ye mais ala ye hakili d'i ma mais ka tila ka hɔrɔnya d'i ma volonté fɛn t'i diyagoya min ka di i ye i b'o de kɛ tiɲɛ tɛ wa bon maintenant o yɔrɔ in o ye fisamanciya o bɛ kɛnɛ kan min b'i ni bɛɛ kan bɔ ɲɔgɔn na o bɛɛ kan bɛ jɔ kɛnɛ ma cogo min ka muso ko kɛ ni cɛ ko kɛ ɲɔgɔn na e ka t'o kɛ bɛɛ kan b'i jɔ kɛnɛ ma cogo min hali a ka sira tɛ ka fini don a la a sutura a lebu suturalen a ka sira t'o la a b'i sen kɔrɔ ta dɔrɔn a bɛ sugunɛ cururu e ka t'o kɛ an ka lajɛ ni min bɛna f'i ma n'aw ye kelen n'aw tɛ kelen ni dɔ ka fisa ni dɔ ye ni dɔ ma fisa ni dɔ ye dancogo yɛrɛ la non olu tɛ se ka kɛ kelen ye mais fisaya min don n'an ko k'an bɛ taa kɛ de i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ non o tɛ mais ala ye adamaden dilan ka tila ka komi a ye mission de di adamaden ma n t'i diyagoya mais n b'a ɲini i fɛ i ka n bato i ka ko to n ta la donc sisan n bɛ mission in fɛn fɛn kan ka accompagner n b'o d'i ma hali an yɛrɛ ka diɲɛ baaraw la ni mission di maa ma moyen fɛn fɛn bɛ se ka mission ɲɛ bolo i b'o d'a ma donc kuma lasurunya la donc nin débat ye an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni an bɛ ɲɔgɔn ye n'ala sɔnna a ma siga foyi t'o la ko ninnu man jan ɲɔgɔn na koyi maintenant n b'a kuncɛ ni yɔrɔ jumɛn ye o ye kamitiw ka kuma ye donc n t'a fɔ fana kamiti bɛɛ parce que an ye dɔw lamɛn olu k'olu ye kamiti ye mais u bɛ diinɛ buruja mun na olu ma sigi o kan olu t'o dɔn wa u t'o kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ ka denmisɛnw jaabi f'an ka fɛn fila bɔ ɲɔgɔn na Gabriel ye ka kuma la a y'a bɔ ɲɔgɔn na a diyara ne ye kosɛbɛ o ye jumɛn ye laada défend mɔgɔ minnu bɛ laada ko défend ani mɔgɔ minnu nalen bɛ sisan ko kamitiya ka diinɛw buruja f'an ka nin fila bɔ ɲɔgɔn na a yɛrɛ y'a fɔ ten ko denmisɛnw ka ca funɛnkɛw ka ca u la sifinw ka ca u la o kɔrɔ ye maakɔrɔw bɛ yen o munna an ma deli ka nin ko mɛn maakɔrɔw la munna an m'a ye u la n ye Sunjata ka kuma fɔ u tɛ sɔn ka taa yen munna parce que o kɛra diinɛmɔgɔ ye u ɲininka dɔrɔn ko n'a ka di ne ye sisan ka ne to silamɛya la ko ne bɛ se ka kɛ kamiti ya a f'u ka jaabi d'i ma ko in ye diinɛ kɛlɛ de ye quoi munna Sunjata tɔgɔ tɛ fɔ parce que a kɛra diinɛmɔgɔ ye i ye n faamu wa donc n bɛ fɛ ka mun fɔ
o mɔgɔ minnu filɛ n'o bɛ golofinya ko kuma fɔra tiɲɛ tɛ dɛ birifani don olu nana sɔrɔ anw ka manden kɔnɔ yan dugutigi Gabriel Ture da sera ma dugutigi ka bulon kɔnɔ mara tun bɛ kɛ yen de Gabriel Celu i b'a dɔn n bɛ fɛ ka min kɛ Ture ye manden mori n bɛ fɛ ka kɛ mori de ye an tɛ fara ɲɔgɔn na tugun donc dugutigi ka bulon kɔnɔ mara kumaw tun bɛ fɔ yen de kɔɲɔw ɲɛnabɔw tun bɛ kɛ yen de ale bɛ laada dɔn a b'a dɔn est-ce que alimami tun bɛ kɛ bulon kɔnɔ wa a tɛ kɛ alimami place bɛ bulon kɔnɔ an ka laadaw la manden yan munna alimami place bɛ yen parce que an kun kunnen bɛ ɲɔgɔn kan alimami bɛ diinɛ représenter laadamɔgɔw bɛ yen dugutigi mara cogo la a bɛ yen mais an bɛɛ bɛ kun bulon kelen kɔnɔ bɛɛ b'i ta fɔ bonya ni karama la ayiwa bɛɛ bɛ lamɛn bonya ni karama la ayiwa donc an bɛ taa ɲɔgɔn fɔ o cogo la donc Mali ma deli ka kɛ jamana ye ko diinɛw k'u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an y'a fɔ fɔlɔ diinɛ fila min yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ n'o ye chrétien ni silamɛya ye mankan t'olu cɛ koyi mɔgɔ dɔw ka kuma cogo bɛ se ka fɛn dɔw kɛ kumanin dɔw la o kan ka dilan mais mankan ma deli ka don an cɛ walahi an bɛɛ ni voilà denmisɛnniya ne yɛrɛ Sikaso ne bangela ye ka mɔ ye an ka sigida la chrétienw bɛ yen mais an ni chrétienw ye sigi kɛ Gabriel ka denmisɛnniya kɛ ka kulonkɛw kɛ ka sɛbɛ kɛ ka kalanw kɛ kuma dɔw de an balikuyalen don ne b'a dɔn ko nin ye chrétien ye n t'a dɔn yɛrɛ tellement o fɛn tɛ Mali kɔnɔ yan quoi k'a fɔ k'a bɛna to jamana yɛrɛ sariyaw la kalanso dayɛlɛlen don kalanso ma bɔ kalanso la i mana kɛ diinɛ o diinɛ u ka kɔrɔbaya ɲɔgɔn kan voilà donc an k'an yɛrɛ kɔlɔsi Jalo hali kuma in interpréter cogo la diinɛw tɛ ɲɔgɔn na diinɛw tɛ mankan na mais mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɔlen bɛ ko minɛn kɔnɔ kuma dɔw o kan ka dilan cogo di k'o cadrer cogo di o mago bɛ kuma ɲɔgɔnyaw la ɲɔgɔn faamu na ani jamana ɲɛmɔgɔ mara bɛ minnu bolo olu fana an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka o ko réglementer ka se k'o imam Ayubu Traore silamɛw ka bɔli kɔsa in na ka taa misiriba la o kumana o kun kɛra mun ye ayiwa kuma ɲɔgɔnya min fɔra ayiwa Abubakari Yakubu Dugure fɛ kuma ɲɔgɔnya in kun bɛ se ka kɛ fɔlɔ walima ka mun kun bɛ se ka kɛ fɔlɔ ka se ka ninnu kuma ɲɔgɔnya n'a dɔnna k'a fɔ ayiwa ninnu maa kelen ninnu cɛla minnu bɛ ka diinɛ wɛrɛ lagosi ni o ma se ka ɲini ka kuma fɛ k'a fɔ ayi nin de don an ka ɲɔgɔn faamu o kumana silamɛw mun digir'u la fo ka se nin yɔrɔ ma alhamdulillah donc an bɛ bɛɛ fo alhamdulillah an bɛ an karamɔgɔ n'an kɔrɔkɛ fo Cheikh Abubakar monsieur Cenu an b'a fo n'i y'a ye silamɛw bɔra ka taa misiriba la ka t'u ka déclaration kɛ an ye kuma dɔ de fɔ silamɛw maaw ka kow yecogo tɛ kelen ye maa dɔ bɛ yen ale bolo nin ye ko ye ko min bɛ yen n'a bɛ tɛmɛ mais maa dɔ bɛ yen ale b'a dɔn k'a fɔ nin ye ko ye n'an y'an sigi méthode min bɛ ninnu bolo est ce que u tɛna ko wɛrɛ kɛ don nataw la min ka bon ni nin bɛɛ ye wa bon a kɛra cogoya o cogoya la n'i ye mɔgɔw ka kow cogoyaw lajɛ ani ka mɔgɔw ka ayiwa u ye ko in bila minɛ min kɔnɔ silamɛw ye ko in bila minɛ min kɔnɔ hakililaw nana bɔ n'a ye maa fan caman nana jumɛn fɔ k'a fɔ an ka bɔ k'an ka dusumakasi jira barisabu o bɛ jamana fɛnɛ sariya sen olu kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔla au l'époque au conseil tun ye lajɛ dɔw kɛ ka se ka point de presse dɔw kɛ mais dɔw y'a ye k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ min an ma deli ka nin ɲɔgɔnna ye barisabu ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ anw ka ɲɛnamaya la anw ma deli ka nin ɲɔgɔnna mɛn k'a fɔ maa dɔ jala bɛ gɛlɛya ka se ka dangari kɛ jamakulu la jamakulu min bɛ yen n'olu de ye ayiwa jamana yɛrɛ kɔnɔ maa camanbaw ye ka ko ta k'olu sɛgɛrɛ o tuma n'an ma farati maa minnu jala gɛlɛyala ka nin kɛ est ce que n'an ma wuli ka jɔ dɔ kɛ ka se ka taa an ka dusumakasa jira misiriba la est ce que a tɛna kɛ problème ye donc ne ka faamu na bɔli a ɲɛna barisabu a dɔnna k'a fɔ jamana marabaw yɛrɛ fɛ k'a dɔn k'a fɔ vraiment nin ko min kɛra a ye silamɛw touché an bɛ mun de kɛ jango nin ko in a kana se fila barisabu tuma dɔ la maa dɔ bɛ yen a bɛ ko dɔ ta k'i sɛgɛrɛ n'i ma ayiwa lamaga kɛ tuma dɔ la a bɛ ko wɛrɛ kɛ min ka jugu voilà surtout jamana min kɔnɔ ni a maa fanba ye silamɛ ye an bɛ tali kɛ dɔrɔn an ka taa kɛrɛfɛ jamana na jamana o jamana bɛ yen ni a maa fanba bɛ diinɛ min na
o diinɛ jamana bo o diinɛ bonya wa jamana sigibaw bo o diinɛ bonya o de ye an ka sigi an ka jɛ an ka kun ni anw de ka ca ni aw minnu bɛ yen ni aw man ca mais an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adamadenya kɔnɔna na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamanadenya kelen kɔnɔna na ni aw ma anw bonya kun jumɛn b'a jira anw na k'a dɔn k'a fɔ don nataw la a tɛna fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ nin donc ne bolo bɔli in a ɲɛna nka bɔli in fɛnɛ kɔnɔna la adamaden ko mana kɛ cogo cogo mɔgɔ dusuw tɛ kelen ye o de y'a to tuma dɔ la jama maîtriseli ka gɛlɛn barisa bɛɛ bɛ taa n'i ka hakilila ye bɛɛ bɛ taa n'i ka fɛla ye tuma dɔ la maa minnu bɛ a ko organiser hakilila ɲumanbaw de b'u la mais tuma dɔ la i bɛna taa sɔrɔ la maa dɔw bɛ u filtre ka don jama cɛ la olu bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ ko min bɛ yen ni a bɛ kɛ lagosili ye kɛrɛnkɛrɛnma kami t'u ka ko min ni an b'a kuma na tiɲɛ don an bɛ a maa dɔw fo barisa maa dɔw an dɔw kumana olu yɛrɛ y'a jira k'a dɔn k'a fɔ ni min b'a la ka kɛ olu fɛla tɛ i n'a fɔ monsieur Cenu yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min maa minnu b'a la ka nin ko ninnu kɛ a caman ye sifinnakaw ye bon tuma dɔ la olu bolo an ka na n'a ye violence sira fɛ tan olu bolo o de ye a solution ye bon k'a sɔrɔ la n'i ye an ka maakɔrɔbaw ta o kumana olu m'a dɔn k'a fɔ ko bi Mali tɛ awa kabi kunu Mali don diinɛw bɛ sigi maa tɛ se maa ka diinɛ ma n'i donna diinɛ min na awa i bɛ taa n'o ye wa ani minnu ko k'olu fɛla tɛ o kumana olu ma se ka kuma awa u ni maa minnu bɛ hakilina kelen na kumaɲɔgɔnya o kibaruyaw ma sɔrɔ aw fɛ wa bon kumaɲɔgɔnya kibaruyaw ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que mun na nin ye fɛn min ye a kun ma prévoir quoi k'a fɔ Mali la maa tun bɛ sɔrɔ k'a fɔ 2024 kɔnɔna na k'a fɔ maa bɛ sɔrɔ san 2000 kɔnɔna na maa min bɛna nin acte in ta ka Mali sɛgɛrɛ n'a kun fɔra ɲɛna an tun b'a fɔ ko ziiri don quoi donc a ma prévoir donc n'a ma prévoir déjà olu kɔnna ka ko dɔ kɛ waati tɛmɛnenw na min ye dankari kɛ anw ka constitution na an b'a fɔ yɛrɛ ko silamɛya constitution basabu n'i ye kuranɛ lajɛ kuranɛ ye ɲɛnamaya yɛrɛ constitution de ye kuranɛ bɛ sariya fɛn fɛn fɔ c'est que kana kɛ silamɛ ye mais n'i y'a labato a hɛrɛ e de b'a sɔrɔ kuranɛ ko an kana suyani kɛ n'an ma suyani kɛ est ce que mɔgɔ bɛ tɔɔrɔ wa kuranɛ ko an kana jɛnɛya kɛ n'an ma jɛnɛya kɛ est ce que mɔgɔ bɛ tɔɔrɔ wa kuranɛ ko k'an kana fɛn fɛn kɛ ni an y'a labato hali n'i ma kɛ silamɛ i b'a tɔnɔ sɔrɔ bon ni mɔgɔ min bilala o kuranɛ na ka bila alakira sallallahu alaihi wasallam ko o lagosi anw bɛ seli ka ɲɛsin yɔrɔ min ma n'o ye kaaba ye ka o lagosi donc i ye mun de to anw silamɛw ye i ma foyi to an silamɛw ye donc a ka gɛlɛn o waati la hakiliw ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ ko an n'u ka sigi jɔnniw de don u ma ye u ma dɔn i tɛ maa min dɔn i tɛ maa min ka cogoya yɔrɔ dɔn i tɛ maa min ayiwa sɔrɔ yɔrɔ dɔn misaliya la Ustaz Abubakar y'a fɔ cogo min diinɛ fila de bɛ Mali kɔnɔ kerecɛnya ani silamɛya donc n'a sɔrɔ olu dɔ don an b'olu dɔn an b'u ka yɔrɔw dɔn mais ninnu minnu nana u yɔrɔ dɔnnen tɛ donc maa min ma yɔrɔ dɔn e bɛ sigi ka kuma jumɛn ɲini n'o ye donc déjà alisilamɛw kɔni ye fɛɛrɛ min sɔrɔ ka nisɔngoya yira ka fara ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ nin kɛra nin ma diya an ye nka an ye jamana sariyatigiw fana ka laseli min a ko la o kumana silamɛya diinɛ mɔgɔw y'o yɔrɔ faamu cogo di o kumana a bɛ fɛ a ka taa n'o sira ye walima halisa kumaɲɔgɔnya de bɛ se ka kɛ nin ko fura ye walima sariya yɛrɛ de ka jamana ka jɔ a jɔyɔrɔ la wa bon nin ko très facile a ko ka nɔgɔn an bɛ jamana de kɔnɔ an bɛ sariya jamana de kɔnɔ ni an bɛ jamana kɔnɔ a ka kan jamana ye texte min fɔ jamana ye sariya min bila o sariya o ka appliquer o application jumɛn n ye kuma dɔ fɔ peut-être n m'a dɔn ni a faamuna jamana o jamana kɔnɔ diinɛ min n'a ma ka ca olu bonyani ye jakusa ye i t'o bonya dɔwɛrɛ kan i b'u bonya ko parce que munna an ka se ka kun sigi la n'i taara jamanabaw la i bɛna taa sɔrɔ la diinɛw bɛ yen mais diinɛ min n'o maa ka ca bɛɛ bɛ kala sɛmɛ o la bon ni e ma kala sɛmɛ ayiwa silamɛw na est ce que i tɛna fɛn dɔ wuli k'a bila wa donc silamɛw ye taani min kɛ u ye sigi min kɛ ani u ye weleli min kɛ ka taa misiriba la donc o a ɲɛna
parce que a kɛra sababu ye jamana marabaw yɛrɛ y'a u danganiyala k'a dɔn k'a fɔ nin fɛn min n'a kɛra tiɲɛ na a ye silamɛw tɔɔrɔ o tuma an bɛ min fɔ jamana marabaw ɲɛna jamana marabaw ko b'o olu de bolo u ka bɛɛ bila i ka minɛ kɔnɔna na k'a ta kunu fɔ bi silamɛya tɛ diinɛ ye min bɛ baga mɔgɔw ma wa k'a ta kunu fɔ bi silamɛya ma baga maa si ma alors tuma bɛɛ silamɛw b'u yɛrɛ protéger de silamɛw tɛ diinɛ wɛrɛ lagosi alors tuma caman i bɛ taa sɔrɔ la maa min bɛ n'a ka dɔgɔn ni a man ca tuma dɔ la o de jala bɛ gɛlɛya ka min ka ca k'a fɔ k'a bɛ dankari k'o la bari sabu a ka dɔgɔya kama o de la Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ka taa Alakira ka ɲɛnamaya la fo ka na se bi ma silamɛya ye kɛlɛ 29 de kɛ mais kɛlɛ ninnu tɛ ko silamɛw taara baga mɔgɔw ma o baga kɛra silamɛw ma silamɛw tɔɔrɔla silamɛw ɲanina Ala ye ordre di k'a fɔ aw yɛrɛ défend donc an bɛ min fɔ an bɛ waati min na ko sisan jamana marabaw u bɛ se ka labɛn min kɛ u ko o labɛn kɛ ka bɛɛ bila i ka minɛn kɔnɔna na jamana min kɔnɔ n'an b'a fɔ ko 95% musulman o jamana o masina ni maa dɔ sɔrɔla ka na olu ka ayiwa ɲɛjɔyɔrɔw olu ka danayafɛnw fo ka taa se daliba masa yɛrɛ o yɛrɛ ka lagosili ma vraiment waati dɔ sera jamana marabaw u k'a dɔn k'a fɔ minnu ka ca olu ka labato. Ayiwa d'accord jamukan kɔni an bɛ ka an sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ ma an bɛna lajɛ ka ɲininkali labanw sɛmɛ aw la Gabriel Tienu awa nin ko in bɛ se ka dilan cogo di i n'a fɔ a fɔra cogo min na dɔw ko minnu bɔra sisan ni silamɛw farala ɲɔgɔn kan kana nin ka minitiw ban oui non i ka miniti bɛ ka ɲininkali kɛ o kumana mɔgɔ minnu ko k'olu tɛ nin na awa u ni minnu bɛ ka hakilila bɛ taa ɲɔgɔn fɛ u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ alisilamɛw bɛ se ka sigi ka kuma cogo di walasa jamana mago tɛ futinɛna bi fɛn wɛrɛ b'an dala mun tɛ nin ye awa ko wɛrɛ kana wuli bɛɛ b'a dɔn diinɛ ko ye min ye a ko misɛnman ka ca kosɛbɛ awa a bɛ se ka furakɛ cogo di i n'a fɔ Imam Ayub Traoré y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw de sen kan ka don a la wa walima yɛrɛdama ko don wa a ko bɛ se ka dilan cogo di ni kɛnɛ yɛrɛ ye a fura dɔw ye parce que an bɛ ka hakilina falifali min kɛ o bɛ kɛ faamuyali bɛ sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ faamuyali sɔrɔ ni ka bɔ u ka position na des positions retranchées de telle sorte que u k'a dɔn k'a fɔ ja nin fana y'a la tiɲɛ dɔw ye mais sani ka taa a fura yɛrɛ la parce que sani ka taa fɔ k'i bɛ fɛn fura ɲini f'i k'a dɔn a degun yɛrɛ ni a ju yɛrɛ ye min ye fɔlɔ n bɛna rectification dɔɔni kɛ intervention fila nin na kamitiya tɛ k'a fɔ ko ka diinɛ wɛrɛ lagosi yɛrɛ kamitiya kɔrɔ de ye golofin min sɔnnen don a ka golofinya ye wa k'a yɛrɛ sugu lafasa mɔgɔ bɛ se ka kɛ golofin ye k'a sɔrɔ golofinya ma di ye i bɛ taa produit ma i b'i yɛrɛ kɛ jɛma ye o tɛ mɔgɔ min ye ko golofinya nɛgɛ bɛ mɔgɔ min na o tɛ tiɲɛ ye wa golofin don a wolola Dani Masa ye golofinya nɔgɔya ye bangebaaw fɛ mais ale yɛrɛ y'a ɲini tellement que a tigɛlen don o golofinya la a bɛ taa fɛn wɛrɛ kɛ k'a yɛrɛ ka suguya wɛrɛ d'a yɛrɛ ma min tɛ a suguya ye an t'o tigilamɔgɔw jate a kɛcogo n'a ye cogo fɛ an t'i jate mais mun ye diinɛ ko se a ko ninnu na fo ka na se diinɛ ko Ayubu y'a fɔ cogo min na ka lase diinɛ wɛrɛ ma diinɛ ko bɛ o taamasiyɛn diinɛ ko bɛ na cogo min na problème na n y'a fɔ kuma daminɛ na n ko diinɛ ninnu b'u ka source ta Égypte Dugure a y'a essayer que n ka kuma ka raccommoder d'une manière ka fan dɔw kunna mais en réalité la grande philosophie min kɛra ka diinɛ ninnu sigi sen kan chrétien diinɛ ka kɔrɔ ni silamɛya ye o san 600 ni a kunkanfɛn b'o ni ɲɔgɔn cɛ san 600 b'i ni maa o maa cɛ i kan ka se ka fɛn dɔ ye o tigilamɔgɔ la ɲuman na walima kɛta la min bɛ se ka diya ye n'i ko k'i b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ i bɛ se k'i mɔnɔbɔ a ta nɔfɛ sani chrétienya yɛrɛ ka na fɔlɔ judaïsme de bɛ yen o judaïsme fana n'i ye judaïsme source yɛrɛ ta a sun na a ma sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ koyi a taara an yɛrɛ ka philosophie an farafinw ka philosophie de la k'a sigi an bɔra ka masako ni fɛn ninnu kuma fɔ sisan o bonya min n'olu kan ka kɛ jɔyɔrɔ min na mais judaïsme sigilen don o kan a ma tirer yɔrɔ wɛrɛ dɛ a tirera yɔrɔ kelen min na o ye égyptiens ka philosophie n'o y'o ka masabato n'o ka naamuko taasira cogoyaw ye mais en réalité problème bɛ bɔ yɔrɔ min na c'est que n'i ye o sɛbɛnni ninnu jateminɛ par exemple a bɛ fɔ o ma ko la livre des morts la livre des morts o ye tubabuw ye tɔgɔ min d'a ma ye kɛ
sinon gafe mi be ɲɛnɛmaya bada ko fɔ e bɛ se ka suya ko kuma fɔ o la wa c'est le livre de la vie parce que fɛn minnu b'a kɔnɔ a bɛ soma yɛlɛmali de kofɔ i bɛ se ka bɔ nin farikolo na ka ɲɛnɛmaya tɔ kɛ cogo jumɛn na a b'o de kofɔ saya ko kuma tɛ yen o mais puisque olu b'a dɔn olu ni hakilina min nanen don n'o ye k'an mara ye fo ka fɛn fɔ ni ka fɛn da an na min tɛ an yɛrɛ bila maabaya mina kɔnɔ olu ye jɔn ye olu ye tubabuw ye tubabuw de y'o baara fɔlɔ daminɛ pour que mɔgɔw ka yɔrɔ dɔ faamu ni diinɛ ko ni dalimasa ko ye donnen don ba la bi an de ye tubabuw dege a la parce que an ka dɔ fɔ kɔnɔna na dɔnniya yɛrɛ sun yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye fɔlɔ o de ye k'i sigi ka se ka jate yɛrɛ bɔ fɔlɔ jate n'o ye san ɲɛwala ye n ko farafinw ye jate fɔlɔ ni san ɲɛwala fɔlɔ n'o ye calendrier ye a b'a san 600 ni san 260 la ɲina san 4,000 b'a ni tubabuw ka jatew kɛ cɛ san 4,000 a n'a kunkanfɛn b'a ni arabuw ta cɛ mais c'est un calendrier scientifique mɔgɔ bɛ se k'u sigi ko sanw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ tumaw tɛ tɛmɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ i b'a dɔn k'a fɔ dɔɔni dɔ o tigilamɔgɔw ka dɔɔni sinsinnen don fɛn dɔw kan la seule chose pour laquelle o tɛmɛna an na dɔrɔn c'est qu'ils se sont servis de nos écrits an yɛrɛ ye min sɛbɛn k'an bolonɔw bila fɛn minnu na k'o bila golo fimaw ko an bolonɔw bila fɛn n'an ka dɔnniya la dɛ o nana o de ta k'o kelen de utiliser ka laban tuguni an ye dalimasa ko kuma de fɔ o mais nous on n'a pas personnifié Dieu an ma dali masa personnifié i n'a fɔ olu y'a kɛ cogo min na k'a personnifié bamanankan na ka manifisawura d'a ma ka manifisawura d'a ma an m'o kɛ o diinɛ wɛrɛw m'o kɛ diinɛ wɛrɛ y'o de kɛ i n'a fɔ silamɛya m'a kɛ non bon non i tɛ silamɛya dɔn non i tɛ silamɛya dɔn mais je crois savoir quand même que ani bɛ min mɛn na c'est que olu ka jate la dali masa ye mɔgɔ ye voilà sigiyɔrɔ dɔ de b'a la dɔw yɛrɛ ko k'a bɛ sanfɛ ainsi de suite o kuma n'a ɲɔgɔnnaw sigilan bɛ maa o maa na kuma bɛ don maa o maa da i b'a sɔrɔ datigi don wa mɔgɔnifin sawura a bɛ bila ale ye danfɛn de donc maintenant ka bɔ o kɔnɔna na n'i ye o ye ni e y'a jateminɛ i hakili la oui bon k'a kɛ e bɛ sigi min kan k'a ko sigi non Diallo ça c'est très important le débat est très pertinent n'i y'a jateminɛ i hakili la ka sigila in kɛ i b'a fɔ e sigilen don min kan o de y'a to an ko hakili tɛ fɛn bɛɛ ye oui, donc c'est pour cela il faut faire attention kuma fana ye fɛn dɔ ye a bɛ fɔ de pour que a ka faamu par exemple quand on dit que ko mɛlɛkɛw b'a garder quand on dit que ko mɛlɛkɛw b'a garder je pense quand même que ayi b'a yɔrɔ fɔ i tɛ kuma fɔ ten ni ma référence fɔ o de y'a to an ko détail la ayi non Diallo o ye tiɲɛ ye mais ne b'a permet ni ne bɛ kuma ne fɛ k'a to Gabriel k'a ka kuma ninnu ne b'a permet ɲɛfɔli kɔnɔna na ni ne bɛ kuma n'a mago bɛ ɲininkali la d'accord baro min don voilà mais c'est très important min bɛ olu ka yɔrɔ la i b'a dɔn ka to ka kuma fɔ ko diinɛ ko tan o tɛ référence di ça c'est très grave n'i ko ko mɛlɛkɛw k'a fɔ mɛlɛkɛw bɛ dɔgɔya kɔrɔ mais non e de kan k'a ɲininka ko fɔra mais ka kuma y'a to n b'a to a ka kuma fɔlɔ i b'a ɲininka dalu la de ni dalu t'a bolo a kan k'o kuma dabila fɛn min dalu t'i bolo i b'o fɔ voilà très bien tɛmɛna dugu de b'a fɛ ka n ka pédale yɛlɛma n bolo au fait pourquoi je dis que n ko diinɛ ninnu sun bɛ bɔ o philosophie kɔnɔna na parce que n'i ye a kɛra injila ye a kɛra tawurata ye o n'i y'a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ta fɛn minnu sɛbɛnlen don a kɔnɔ olu tun ye ko ladɔnnen don an bɛnbakɛw bolo mais fɛn minnu sɛbɛnnen don maintenant ni ko ladɔnnen don déjà i bɛ ka ɲɛfɔli kɛ cogo min na i bɛ ka ɲɛfɔli kɛ cogo olu sɛbɛn fɛn ninnu ye aw yɛrɛ ka jate la o bɔra jɔn y'o sɛbɛn a bɔra min a kumakan ninnu bɔra min aw yɛrɛ ka jate la kumakan ninnu ma bɔ sɔsɔli yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn k'a fɔ a personnifié la k'a kɛ mɔgɔ ko ye ka mɔgɔw tɔgɔ don a kɔnɔ aw yɛrɛ ka jate la o bɔra min e kan bɛ jumɛn ma fɔlɔ k'a Tawreta Ninjila Kuranɛ voilà merci c'est pourquoi je dis que la religion diinɛ ye fɛn ye fɔlɔ a bɛ bila politique de minɛ kɔnɔ n'i b'a fɛ ka mɔgɔ mara fɛɛrɛ min bɛ se ka mɔgɔ mara k'o bila da kelen fɛ peut-être laɲini wɛrɛ bɛ se ka k'a kɔfɛ en tout cas o kɔni a kun tilenna fɔlɔ ye ka mɔgɔw don da kelen fɛ sisan cohabitation ni cohabitation ko na a bɛ se ka kɛ cogo di bi dɔ kana don dɔ gasi la cohabitation ko na comme je le disais
il faut qu'an ka fiɲɛ de fɔ fɔlɔ an ka sɔrɔ ka ouais non solution ni min ko b'a bɛ don la. kɔnɔ sisan non an tɛna taa yɔrɔ jan quoi an tɛna taa yɔrɔ jan vous savez très bien que an ka jamana nin kɔnɔ Mali kɔnɔ laadalamɔgɔw a ka gɛlɛn k'a fɔ ko nin ye laadalamɔgɔ de sigilen ye ka diinɛ chrétienya ou bien silamɛya k'a bɛ sigi k'a dɔgɔya ma deli k'a mɛn wa a ŋaniya yɛrɛ fana t'o kɔnɔ parce que olu ye bɛɛ lajɛlen bila an ka bɛnsigi la minɛn kɔnɔna na mais depuis un certain temps peut-être n'an ye bolijini ko kuma fɔ dɔw bɛna fɔ ko non le fétiche ça c'est personnel o ma bɔ daba ma yɔrɔ ainsi de suite mais tout sauf que dɔw de ka danafɛn de don kɔntɔrɔn mana kɛ ne bolo kɔntɔrɔn b'e bolo e bɔra naamu na e taara don diinɛ wɛrɛ la e y'i ka kɔntɔrɔn bɔ publiquement k'a jeni k'a fɔ ko kɔntɔrɔn tɛ foyi ye i ye lagosili se ne t'a ma fana o k'a sɔrɔ i ma peut-être i ka laɲini t'o ye o mais on a vu des religieux qui ont pris ka mɔgɔw ka boliw minɛ ne m'a fɔ jeni tɛ problème ye dɛ mais n'i b'a jeni a jeni sutura kɔnɔna na parce que dɔw bɛ a sira kan halisa nin bɛɛ kɔfɛ a fɔra k'a fɔ diinɛw Mali kɔnɔ yan i yɛrɛ ko sisan maa tɛ sɔrɔ k'a fɔ i bɛ diinɛ dɔ bɛn bɛ sɔrɔ cogo jumɛn na ne ka kɛ silamɛ ye walima n ka kɛ chrétien ye mɔgɔ wɛrɛ ka na k'a bɛ don ne ka diinɛ na a bololafɛnw a ko k'a mako t'o la bilen bon n'i mako t'a la an kɔni bɛ se k'a kɛ nin cogoya na n'i ko i tɛ se k'a baara kɛ an kɔni b'a baara kɛ mais an b'a kɛ sutura kɔnɔna na n'o kɛra hali maa min yɛrɛ b'a sira kan n'o nani bɛ k'a ye k'a fɔ ko karisa donna silamɛya la walima chrétienya la mais ko bolisɔnna don mais a kɔni m'a ye ko boli minnu b'a bolo n'u ɲɔgɔnna b'ale bolo ko lagosili taara k'olu sɛgɛrɛ a dusu bɛ suma o hali n'a y'a sɔrɔ peut-être dɔw ni ka conversion ma kɛ a sago ye en tout cas c'est sa philosophie o ye ale ka vision ye mais tuma bɛɛ k'a minɛ k'a jeni k'a lagosi i n'a fɔ lagosiliw bɛ kɛ cogo min na kuma kuncɛ b'i bolo i b'a tɔgɔ la kuncɛla la je pense que n'an bɛɛ ye ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn suguya la loin de moi de dire que kamitiya sigilen don mɔgɔ lagosi kan a ma sigi diinɛ lagosi kan jɛkulu fɛn o fɛn na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen i n'a fɔ Dukure yɛrɛ y'a fɔ cogo min na mɔgɔ dɔw bɛ yen en réalité il manque de maturité d'esprit olu yɛrɛ bolo an ka nin ko nin fɔ nin cogo na walima ka nin kɛ nin cogo na k'o de y'a solution ye ce n'est pas ça et moi j'ai toujours privilégié que an k'an yɛrɛ fɔ n'an y'an yɛrɛ fɔ ni mɔgɔw y'a dɔn an ye min ye an bɛ ka tasira min lafasa o b'o ta t'a la o on n'est pas obligé ka taa dajuguya kuma walima ka taa lagosili ta ka mɔgɔ wɛrɛ sɛgɛrɛ pour que mɔgɔ wɛrɛ ka tugu i kɔ o non n'i y'o kɛ dɔrɔn peut-être i bɛ fɛn wɛrɛ de kɔ lagosili tɛ mɔgɔw wele ka na sira ma o ɲɛfɔli ne de bɛ n ka intérêt y'a la ko na ne donna silamɛya la ko n ka intérêt b'a la ko min fɔra a kɔnɔ ko na ne donna la ko a nafa bɛ kɛ ne kan o de bɛ don a la o kama mais n'a y'a sɔrɔ ko ne yɛrɛ bɛ sira min kan ko ne bɛ ka lagosi ko na ne tora o sira kan k'a soma yɛlɛma ko n tɛ kɛ fɛn kuma sugu bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ i b'a ye k'a fɔ c'est un peu difficile n'an ye bɛɛ ye bɛɛ bonya a suguya la je crois bien que funtɛni min filɛ nin ye n'o ye ko kura ye an sen kɔrɔ parce que ni tun tɛ kɔrɔlen o ɲɔgɔn bonya bɛ se ka na cogo di Abubakar Yakubu Dukure diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ Mali la hali n'a sɔrɔla i ni Gabriel Ture ka kumaw bɛ ka ɲɔgɔn faamuya an bɛ o de ɲini o ka se ka na ouais non ɲɔgɔn faamuya bɛ yen mais on doit être sage n'an bɛ nin ɲɔgɔn thème aborder ka bɛn jamana situation dɔw ma il faut savoir i bɛ don yɔrɔ min i bɛ bɔ yɔrɔ min i bɛ mun bila ka sini kɔnɔ il faut être sage o dɔrɔn de don sinon i mi cogo dɔn i m'a dabɔ min kama a bɛ se ka wolo la an bɛna nin kɛ yan entre les 4 murs mais mɔgɔ millions de bɛna an lajɛ u bɛna ko apprécier cogo di jamana bɛ situation min na c'est pas du tout facile fɛn dɔw bɛ yen n'anw bɛ plateau kan an tɛna bila a ka tɛmɛ k'an to yen parce que an b'a dɔn conséquence min b'a la ko in dun ma dabɔ o kama c'est là où n balimakɛ n b'a dɔn o droit bɛ n bolo parce que n balimakɛ don k'a essayer ka alerter kɔfɛ a yɛrɛ bɛna faamu ko min na alerter la quoi donc n b'a dɔn mɔgɔ ko gɛlɛn tigi tɛ et puis mɔgɔ min na a bɛ faamuyali kɛ o yɔrɔ kun y'o ye n'o tɛ moi je suis pas comme ça sur les plateaux mais an bɛ sujet min kan dɔrɔn c'est très sensible an tɛ fɛ vraiment fitina ni dɔ ka fara a kan kun yɛrɛ de ye ko awa bɛn mais bɛɛ i ka taabolo ye nka awa maaw bɛ se ka sigi basigi ni hɛrɛ kɔnɔna bɛ taa dɔɔni jusqu'à ce que an ka se yɔrɔ dɔw ma fɛnw tɛ bila ɲɔgɔn ye maintenant o de y'a to ne kun n k'a bɛ ka sujet to ɲɔgɔn kan kojugu a presselen don kojugu maintenant n bɛ kuma i ye kuma diya n bɛ se ka kuma an tɔ tora miniti 2 non n b'a kuncɛ joona pour que Usaz ka se ka kuma ale filɛ ale bɛ ka mun fɔ toujours nin ye ka diinɛw juger ni fɛn ye fɛn min c'est à dire i yɛrɛ ka hakilila jugement don k'olu to o kɔnɔ olu bɛ ko min kɔnɔ o tɛna se k'a dabila n'o ye diinɛ lagosi ye a fɔra ni ye diinɛ ye hakili donyɔrɔ bɛ yen mais fɛn dɔw bɛ yen o ye révélation de ye kuma fɔra k'a jɛya ka nɔgɔ bɔ a la ka exemple di hali an yɛrɛ ka diɲɛ ko la yan anw yɛrɛ fɛ yan révélation bɛ yen
mais hakili tɛ se k'o ye fo tigi de k'a f'i ye nin don o ye diinɛ ye mais toujours ale bɛ ka continuer k'o kuma in de lagosi quoi mɔgɔw ka révélation hali bi a bɛ k'a fɔ dɔw de y'a fabriqué donc n'olu ma bɔ en tant que olu ma bɔ esprit kɔnɔ mɔgɔw mana réagir après u bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔw ma na ni basigi ye mɔgɔw bɛ k'olu kɛ tan k'o kɛ tan non aw ka état d'esprit ka ɲɛsin diinɛw ma o de bɛ se ka mɔgɔ dɔw bila mɔgɔw ni ko nana a minɛ cogo tɛ kelen ye mɔgɔ bolo dɔw b'a minɛ ni basigi ye ni hakili ye ka essayer ka kunbɛn intelligemment ni cogoya dɔw ye scientifiquement mais dɔw bɛ yen non n'a sera niveau dɔ ma i b'a ye olu bɛ fɛn mais jɔn de y'a provoqué o misalaya dɔ filɛ nin ye donc il va falloir que an ka bɔ o ko dɔw kɔnɔ o t'a yira k'a fɔ ko anw yɛrɛ diinɛmɔgɔw fana cɛla ko mɔgɔw tɛ yen minnu fana bɛ kuma cogo la min fana bɛ se ka kɛ gasi ye mɔgɔ wɛrɛw ma min tɛ an ka diinɛ kɔnɔ o fana bɛ yen o parce que anw tɛ yan ka kuma mɔntɔn dɛ mais o bɛ dilan de o de y'a to n y'a fɔ n ko ni diinɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira la o ye mɔgɔw ka comportement ye n'o tɛ n'i ye thème wɛrɛ sigi diinɛ yɛrɛ ye mun fɔ cohabitation na an bɛ bɔ nin kuma in ni ka bɔ thème i bɛ munumunu i bɛ na i bɛ nager an bɛ bɔ o kɔnɔ an bɛ thème ta kelen kelen an b'a débati ale ye fɛn fɛn fɔ ne ye diinɛ kan voilà diinɛ ye min fɔ cohabitation na a tun bɛ se ka a b'a yɛrɛ ye nin bolo a b'a yɛrɛ ye nin non mais e ma taa o kan wa ale taara ne ye tɛrɛ wɛrɛ kan ka sɔrɔ e ma bɔ a kalama o y'a ta o ye bɛɛ n'i ka diinɛ problème t'a la j'ai compris an ma to thème kɔnɔ voilà n'o tɛ an tun bɛ san b'a sɔrɔ an tilala nin na maintenant an bɛ kuma kun cɛ k'a fɔ ne y'a démontrer de A à Z ale bɛ ka min fɔ par exemple silamɛw fɛ yen n'i bɔra diinɛ kɔnɔ i tɛ wele dɔwɛrɛ la kafiri kɔ o ye kafiri de ye kafiri kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ min bɔra diinɛ kɔnɔ mɔgɔ min diinɛw ye maa min diinɛw ye révélation masa min ko ne de kan ka bato min bɔra o kɔnɔ a t'o dɔn i bɛ wele kafiri maintenant ne ko ko e kana wele ten k'o ye dɔgɔyalen ye e ma alors que diinɛ kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la i kafiriyala de non o tɛ nɛni ye o o ye jugement de jugement min tiɲɛ fana don i bɔra a kɔnɔ i bɛ se ka wele ten voilà donc mais o yɔrɔ kana k'u kɔnɔ k'o bɛɛ ye nɛni ye k'a fɔ k'o bɛɛ ye dɔgɔyali ye non olu yɛrɛ fana fɛ peut-être n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɛ kɔmɔsɔnw ni bolisɔnw ni fɛnw na k'o bɛ wele cogo dɔ la k'a sɔrɔ nɛni tɛ kafiriya tɛ nɛni ye ko ye mɔgɔ min anw dara ala min na mɔgɔ min ma sɔn o ye a banna donc o fana bɛ se ka wele cogo mais min tɛ nɛni ye a kana k'u kɔnɔ ko ninnu ye nɛni ye ninnu tɛ nɛni ye mais ni mɔgɔ fana bɛ yen minnu bɛ kuma ka sɔrɔ a ma modéré ka ɲɛsin maa wɛrɛw ma min tɛ silamɛya kɔnɔ o tɛ silamɛya ka laɲini ye parce que silamɛya ko maa ma la yanhakumullah ani lezina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin maa minnu ma aw kɛlɛ k'a fɔ ko f'u ka bɔ silamɛya la wa u m'aw gɛn ka bɔ aw ka jamana la k'aw kɛlɛ ka wuli ka jɔ ko f'u k'aw kɛlɛ a ka diinɛ kama ala ko ko ale tɛ aw bali a ka ɲumanya k'u ye hali ni silamɛw tɛ a ka baaraɲɔgɔnya kɛ n'u ye a ka tilen fana ka ɲɛsin u ma donc silamɛya bɛ nin de fɔ mais ni maa minnu ko u b'an kɛlɛ de aw t'an to yen an ka diinɛ cogo kama f'a ka kumaw fɔ min b'anw kɛlɛ ou bien ka waleya dɔ ta min bɛ silamɛw kɛlɛ c'est en ce moment où Oustaz y'a fɔ cogo min légitime de défense silamɛw b'o de la toujours mais silamɛw tɛ mɔgɔ ye silamɛya tɛ diinɛ ye ko min b'a fɔ a ye taa bi mɔgɔ wɛrɛ Imam Yakuba seconde damadɔ kɔni bɛ i bolo ka se ka kuma in kuncɛ joona joona awa bɛn Mali mɔgɔw bɛ bɛn na bi an ka bɔ nin kɔnɔna la a bɛ se ka na cogo di bon alhamdulillah bɛn kɔni an bɛ yɔrɔ min ko bi jamana mɔgɔw bɛ bɛn na kɛrɛnkɛrɛnma ni bɛn kɛra kɛmɛ sarada ye a bɛ sɔrɔ diinɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ an bɛ min fɔ an ka diinɛ n'o ye diɲɛ bɛɛ ka constitution ye bari sabu kuranɛ ye adamadenya constitution de ye ala b'a fɔ ko maa minnu aw kana mɔgɔw ka batomafɛn nɛni maa minnu n'u bɛ fɛn wɛrɛ bato min tɛ ala ye ni aw silamɛw y'u ka batomafɛnw nɛni u ka danayafɛnw nɛni u bɛna ni ala nɛni juguya kama k'a sɔrɔla u t'a dɔn fɛn dɔ baliya kama donc kuma daminɛ na n ye min fɔ dɔrɔn an ka diinɛ ye kodɔn diinɛ de ye mɔgɔ mɔgɔ n'i b'i yɛrɛ kalama i b'i kodɔn i b'i ka dancɛ dɔn i b'i maa wɛrɛ ka dancɛ kɔlɔsi jamana bɛ yɔrɔ min bi jamana mɔgɔ bɛ basigi la o basigi an bɛ min fɔ diinɛ laselaw ye an k'an ka diinɛ lase komi n'a fɔ le prophète Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala y'a d'a ka ciba ma cogoya min na n'a tun ye ala jɛ a bɛ bɛɛ kɛ silamɛ ye d'accord i b'a kuncɛ waati kɔni y'an ta an tɛgɛ ma mashallah an bɛ min fɔ filanan jamana marabaw u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la bari sabu an ye nin fɛn fɛn fɔ tigi de bɛ jamana na jamana kalifalen don maa dɔw de ma u k'a dɔn k'a fɔ ko u kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na o misaliya surun ye
jamakulu min ka ca o jamakulu de kan ka bonya donc maa wɛrɛ man tɛ ka bɔ k'i bɛ fɛn dɔ fɔ silamɛw ma k'i bɛ silamɛw lagosi peut-être ne bɛ se ka n yɛrɛ minɛ peut-être Ustaz Abubakar bɛ se ka yɛrɛ minɛ mais maa dɔ bɛ o tɛ se ka yɛrɛ minɛ donc an bɛ Alahu taala deli jamana ye Ala ka kɔsuma Ala ka basigi don jamana kɔnɔ. An b'i fɔ kosɛbɛ Imam Ayub Traore ale ye alimami ye min ye Gabriel Chenu ale ye kunnafondila ye an ka laadakɔrɔw olu fana kɔlɔsibaa don ale tun b'an ka kɛnɛ kɔnɔ. Abubakar Yakub Dukure ale ye islamologue ye min ye diinɛ dɔnbaa don a fana tun b'an ka kɛnɛ kɔnɔna la yan nɔ awa min ye jɛmukan jama ko di an balimaw an tun bɛ ka kuma min kan bi o ye Mali diinɛw bɛ se ka awa sigikafɔ kɛ bonya ani karama kɔnɔ i n'a fɔ kabi lawale a dɔnnen bɛ cogo min na an tun bɛ ka jɛmukan kɛ o de ka jama ko di a tago 147 de tun ye nin ye bi juma an tun y'a fɔ ko mɛkalo tile 23 bi ye mɛkalo tile 24 de ye an b'o hakɛto ɲini kɛ aw fɛ o kuma na jɛmukan in segin bɛ k'a ka sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 ni maa ma se k'a lajɛ bi kari fana nɛgɛ kanɲɛ 10 segin bɛ k'a kan ka se k'a lajɛ o kuma na minnu tun bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ ani télévision Joliba TV News fo ka taa se an ka page YouTube ni page Facebook ma Segukaw Sikasokaw Bamakokaw yan an b'aw bɛɛ fo k'aw barikada ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Jalo Bubakar Traore Grand B ale bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Lamini Kulubali ani Salimata Wedrago Musa Haidara olu tun bɛ k'an bila jabaranin kan an balimaw ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔgɔkun wɛrɛ baabu wɛrɛ kan maa wɛrɛw fana bɛ ye kɛnɛ kɔnɔ yanni o cɛ an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ